Sherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn an ye de fɔ kare o kare surafana mana dun an bɛ fasodenw la nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ ma ko taa ka segin tɛ kuma min na bi maaba saba de b'an bolo wa an bɛ direct de la Sherifula TV la mun ye radio ye 95.7 an fana bɛ direct la maa fɔlɔ o jɔn ye o tɛ maa dugule an b'a wele waati waati ale bɛ na o ye Seku Kulubali n'i ko Seku Kulubali producteur do ka bɔ Kucala Seku i ni ce an ye wele i nana an ka welekan jaabi folikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Vraiment a diyara n ye n bɛ Sherifula filɛkɛba bɛɛ fo a cɛ n'a muso a denmisɛn n'a maakɔrɔba n b'a baarakɛla bɛɛ fo ka foli di aw ma dan tɛ foli mun na nin bɛ kɛ sababu ye sɛnɛ bɛ bɔ nɔgɔ la parce que sɛnɛ yɛrɛ ye kunnafoni de ye n bɛ tila ka Serikɛ yɛrɛ fo ka foli di Mali fanga ma k'u sɛbɛkɔrɔ fo u ni cɛsiri aw minnu fana ni aw tɛ sɛgɛn ni mission in na n b'aw fo aw tarawele ala k'an sigi hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala ka fɛn bɔ an da mun bɛ Mali bɔ dingɛ kɔnɔ bari jamana sigi bɛ sɛnɛ kan ni ala y'a nɛ fɛgɛ ka fɛn bɔ an da mun b'a to sɛnɛ ka bɔ nɔgɔ la an b'o deli ala fɛ ala k'o kɛ a ka kira bonya kama. Assalamu alaikum. Merci beaucoup e Kulubali maa filanan o fana tɛ maa dugule an mana ale wele waati waati a bɛ na an ka kɛnɛ kan Mamadu Konate producteur do ka bɔ Kita Mamadu vraiment i ni ce an ye wele i nana an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Ok folikan bɛ fɔ ka ɲɛsin an ka filɛlikɛlaw ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn yani ka filɛlibaga fo fɔlɔ an bɛ ala fo ka ala barika da ala fɔlen kɔfɛ an bɛ an bangebaga fila fo an fa n'an ba fo an b'olu fo olu min an ka diɲɛnabɔ sababu ye kɔfɛ an bɛ an filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɔfɛ an bɛ foli di Serikɛ yɛrɛ ma ale min sɔnna ka nin téléso belebele dayɛlɛ jamana kɔnɔ kunnafoni jɛlen ka di adamadenw ma parce que ne ko diɲɛ bi kunnafoni de don ni kunnafoni tununa dɔrɔn diɲɛ tununi la kɛra fɔ cogo min ka foli laban ni an ka jamana marabaaw ye o tile ne bɔtɔ Kita bi ne yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ ni y'a lajɛ ka bɔ Kati fo Kita o y'a yiri bɛɛ tigɛ bi hali minnu tɛ se ka mɔgɔ i jɔ mɔgɔ ɲɛ an ka sira la bi ala barika la an bɛ fanga fo kosɛbɛ halisa an jigi ala ye an jigi u ye. Merci beaucoup i Konate maa sabanan o ye ale siɲɛ fɔlɔ ye ka na mun ye Amidu Gɔsogo ka bɔ Sikaso Amidu folikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. D'accord an bɛ sigi jama fo an ɲuman nana cogo min na ala ka segin an bɛ ɲuman ye a y'an wele baara min na an bɛ aw fo n bɛ foli lase Sikaso ka cɛ ni muso bɛɛ ma ani Sikaso marabaa bɛɛ parce que n'i ko jɔn ye ko kunnandi ka n bangebaa fila fo ka tila ka dugawu kɛ a fɛn o fɛn banna ala ka o dayɔrɔ suma ka tila ka aw yɛrɛ fo Sherifula aw minnu ye nin hakilila ɲuman ta ka an wele k'a fɔ aw bɛ fɛ ka na fɛn dɔ man da an bɛ aw yɛrɛ fo parce que ni kunnafoni ye jɛ diɲɛ fɛn o fɛn na a ye jɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na aw ka foli kɔfɛ an bɛ lakanabaaw fo an bɛ jamanakuntigi n'a ka gouvernement fo parce que n'i y'a mɛn bi ko aw b'an wele an bɛ se ka na kunnafoni di dɔw bɛ k'an lakana ni fana y'a mɛn ko i bɛ mɔgɔ lakana fana kunnafoni fana de bɛ taa aw minnu bɛ o jaw ta k'aw ci an bɛ aw fo ka jamana marabaaw fo k'an ka cikɛla bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an bɛna baara min na an bɛna nun don ala k'a to ka hakilina ɲuman d'a ma ka an nɛn labila o de y'an ka laɲini ye. Merci beaucoup e Gɔsogo avocat Traoré un frère Martin ban bɛ bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati na maa o maa sɔgɔlen bɛ Sherifula télé la k'aw fo ka waleɲuman dɔn
k'a fɔ aw ni ce aw yɛrɛ Serifula tele sugantili la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ka se ka kunnafoni ɲini ko o sɔrɔ bonya ani karama kɔnɔna na ani ladiriya kɔnɔna na k'a to aw sigiyɔrɔ la an bɛ segin ka aw fo ko kura ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen i y'a fɔ cogoya min na kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Serifula tele jabaranin na ka wele bila maa hakili juru caninen dɔw ma ka se ka na ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye u ka jamana kunkanko kibaruyaw la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen o kelen an bɛ samiya la samiya daminɛ don n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ɲinɛ samiya daminɛna ni gɛlɛya dɔw ye ayiwa bi jɛmukan babu kɔni bɛna boli o de kan o gɛlɛya n'a ta bɛɛ maa bɛ se k'i jigi da min ye an ka sumansi ɲumanw kan ni samiya banna wa ka tali kɛ min bɛ tali kɛ balow nasira ani kɔɔriw nasira la jigi bɛ an ye sini a ko ninnu na wa an da bɛna don o de la ka se ka a walawala jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ ka se ka a faamuya cogoya min na i y'a fɔ cogoya min na an bɛ télé la direct la an bɛ radio la direct la YouTube la an bɛ direct la page Facebook la an bɛ direct fana la o wagati la ni i tɛ se k'an sɔrɔ nin si la i b'a nɔgɔya i yɛrɛ ma i bɛ Serifula télé application sigi i ka téléphone kɔnɔ i b'a an ta direct la nin bɛɛ kɛ kun ye min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ bonya ani karama kɔnɔ. Bɔkari kɔrɔfɔ ɲɛna an b'a daminɛ ni Segu Kulubali ye Segu cɛno e bɛ bɔ Kucala ɲininkali bɛ yɔrɔ min na an bɛ hivernage ko la a bɛ lahala jumɛn de bolo e fɛ mun ye Kucala. Kucala samiya vraiment n b'aw fo ɲininkali la ɲininkali diyara n ye an ye Sɛnɛgalɛw an ye Sɛnɛgalɛ ɲɛmɔgɔ ye n'i y'a mɛn jamana bi jɔ tiɲɛ de bɛ jamana jɔ fɛn dɔ bɛ yan kana misalaka n'i ye bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan a bɛ tila ka wuli an ye ɲinan samiya daminɛ ni gɛlɛya ye Sɛnɛgalɛ bɛ samiya daminɛ fɔlɔ ni fɛn kelen mun ye o ye sanji ye ɲinan Kucala mara ye gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ sanji ko la n'i ye ɲinan samiya lajɛ danfaraba de bɛ ani salon samiya cɛ ka da mun kan salon an ye samiya daminɛ kabini mɛn kalo la ka danni kɛ mɛn kalo la ni kalo y'a sɔrɔ mɔgɔ caman ka kaba kɔrɔbari la mɛ ɲinan Kucala mara la dɔw yɛrɛ ye samiya daminɛ a tɛ dɔgɔkun bɔ fɔlɔ donc i b'a ye samiya daminɛ ni gɛlɛya ye sanji ko la n'i ye a ta a diɲɛ laban samiya don cogo la ani a laban cogo la a kan ka mɔgɔ siran n'an ko a ka ɲi donc a bɛ kɛ i n'a fɔ komi an bɔra an ka Sɛnɛgalɔ jigi kɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la samiya ma don ni nɔgɔya ye Kucala mara la ɲinan n'i y'a ta fan o fan a ma don nɔgɔya la bon si minnu b'an bolo a ka ca la si kɔrɔlen bɛ mɔgɔ caman bolo puis si kura minnu fana bɛ na u b'a fɔ ko si telimanw don ni san ma fori a n'a teliya bɛɛ i b'a ye a bɛ fiɲɛ kɛ kabini sisan a ka fɔ a kuma na gɛlɛya minnu bɛ samiya daminɛ na o ka fɔ o ka dɔn o ka bisa k'a fɔ ko saba parce que Mali ben yɔrɔ de ye o yɔrɔ dɔ ye a ka ɲi ka sɔrɔ a man ɲi parce que n'i ko i ka sɛnɛ yɛrɛ tiɲɛ dɔn dugumana de ye sɛnɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ bon anw minnu bɛ dugumana na kuma dɔ la anw fana b'an yɛrɛ kalala fili an bɛ fɛn dɔ fɔ ka sɔrɔ mun ni sababa ma bɛn donc faamaw bɛ hakili sigi k'a fɔ Sɛnɛgalɛ yɛrɛ ko saba ka sɔrɔ sababa donc n'an welela k'a fɔ ko samiya yɛrɛ don cogo la an bɛ se k'a fɔ n'i y'a ye an welela mara ni mara peut-être i b'a ye n'i ye Kucala ta ka Sikaso ta ka Kita ta peut-être a bɛ se ka kɛ danfara b'an ni ɲɔgɔn cɛ nka i b'a ye kuma dɔ la danfaraba bɛ an ni Sikaso cɛ fɔlɔ i b'a ye Sikaso kɔ bɛ tila danni na ka sɔrɔ an m'a daminɛ o de tun bɛ kɛ fɔlɔ o b'a fɔ o la cɛkɔrɔbaw b'a fɔ o la ko o samiya bɛ ja mais nka i b'a ye sisan samiya bɛ bɔ an fɛ kuma dɔ la ka taa Sikaso o ye diɲɛ laban yɛrɛ ko kɛcogo ye nka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye mun ye an ye gɛlɛyaba de sɔrɔ sanjiko la ɲinan. an bɛna segin ma o tɛ problème gɛlɛyaba sɔrɔ sanjiko la mun na Bɔkari kɔrɔfɔ tɛ an bɛna Kita fan fɛ mun ye Mamadu Konate Mamadu o ye ɲininkali kelen ye Kita bɛ bolo jumɛn kan. D'accord, n b'a fɔ kosɛbɛ a ka ɲininkali min na ɲininkali min diyara n ye kosɛbɛ a y'a fɔ cogo min effectivement an fɛ Kita samiya doncogo man ɲɛ kosɛbɛ parce que mun na a man ɲɛ sanji tɛ ka tugu ɲɔgɔn na e don ko samiya ye ko sanji de sanji nacogo
tilalen tɛ ka ɲɛ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ ni san nana peut-être a bɛ na yɔrɔ dɔ la kosɛbɛ a bɛ yɔrɔ dɔ jɛ a fɔ cogo min sanu ɲan kuma nin mɔgɔ ti kɔɔri dan ko kuma fɔ kita mais bi an bɛ kɔɔri dan guwalen na an bɛ kaba dan na an bɛ ɲɔ dan na dɔw b'a yira k'a fɔ ko samiya ɲɛnama bɛ retard la kosɛbɛ ka kɔn salo ɲɛ donc a bɛ mɔgɔ siran parce que ji tɛ a mɔgɔ bolofɛn tɛ ala bolofɛn de don a bɛ laban wa a ti laban mɔgɔ t'o dɔn an kɔni bɛ dɔw kɛ a laban ɲɔgɔn na mais halisa kɔni tiɲɛ yɛrɛ si bɛ mɔgɔ bolo danni na si bɛ an bolo danni na voilà. D'accord, merci beaucoup i Konate. An bɛna taa Gɔnsoko fan fɛ Amidu Sikaso. Amidu o ɲininkali kelen e bɛ se ka mun fɔ Sikaso mana. D'accord, n bɛ jama fo. Sikaso samiya ni fɛn ninnu ta i b'a ye a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Sikaso fana halisa jiko la o kelen de don. Anw bɛ yɔrɔ min na samiya fana anw fɛ yen san ni k'a daminɛ marisi kalo tile 20 san nana Sikaso mara la a kɛra jiba yɛrɛ de ye mais san nana tilemani ka ta waati fo ka na se samiya donda ma donc Sikaso samiya n'i y'a ta a bɛ kɛ parcelle 3 de ye dɔw minnu kɔnna danni joona la Sikaso o kaba dɔw bɛ ka bari bi mais o sumaya banni ja jɔra dɔ nana sɔrɔ dɔw ye parcelle filanan dekadi filanan daminɛ ja tilara ka jɔ tuguni o kaba fana o fana bɛ étape min na o dɔlen don donc waati laban fana a nana tigɛ ka jɔ a bɛ se tile 20 ko yɔrɔ dɔw la yɔrɔ dɔw tile 10 kɔ donc o kaba mɛrinɛ yɛrɛ sara dɔw bolo yɔrɔ dɔw la olu bɛna se ka o labure donc tile 2 nin kɔnɔ sanba dɔ nana o don o sumaya kɔni bɛ yen donc ni anw ka samiya ta a kɔnna ka daminɛ mais cikɛlaw ye gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔna na donc Sikaso samiya kɛra o cogo de la donc ni an ka danni ta i b'a ye a bɛ kɛ komi parcelle 3 de don Sikaso mara la voilà. Ok, Bokar kuma tɛ n'ala sɔnna an bɛna kuma caman faamu ni débat senfɛ kuma b'i bolo. O b'a to Seku bɛna e fanfɛla la i bɔra k'i da don k'a fɔ a ye gɛlɛya sɔrɔ jiko la samiya donna in kɔnɔna na sisan nɔ alors que sɛnɛ dun tɛ taa ji kɔ danni ko bɛ niveau jumɛn la n'o ye balo ani kɔɔri sabula wagati de b'o danni fana la danni ka daminɛ wagati min na donc olu bɛɛ lakodɔnnen don mais i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye n'o y'a sɔrɔ danni bɛ niveau min na aw ka yɔrɔ min na Kucala mara la. Vraiment a diyara n ye ne bɛ se k'a fɔ danni bɛ niveau min na Kucala mara la danni kɔni daminɛna sisan ni sɛbɛ ye yɔrɔ dɔ yɛrɛ la dɔw ye u ka danni fɔlɔfɔlɔ kɛ a tɛ dɔgɔkun bɔ mais yarɔ ni fiɲɛ wulila bɛɛ mako bɛ kunkolo la donc an kɔni fɛ danni daminɛna wa an jigi b'a kan ni san ma jɔ tile 2 in na mɔgɔ kan ka se ka ban danni na dɔgɔkun 2 kɔnɔ n'o kɛra ni san forola an jigi b'a kan k'a fɔ a bɛ ɲɛ nka mun ye n'i y'a jateminɛ ɲɔ dɔw ka suma o ɲɔ sumama minnu bɛ taa kalo 4 kɔ la bɛɛ kɔni bɛ k'o ye k'olu to yen an ka mara la parce que Gɔnsoko y'a fɔ cogo min na san ye ala ka fɛn de ye donc ni fɛn fɛn nana n'i y'a ɲɛ sigi o fana ka fisa i k'a fɔ n bɛ deli ka mun kɛ n b'a kɛ ten a dun t'i bolo n'i y'a kɛ ten a mana kɛ gɛlɛya a bɛ kɛ i n'a fɔ komi i y'a laɲini bɛɛ bɛ ka si telimanw de ɲini sisan k'olu dan an kɔni b'a dɔn kɔɔriko kuma i da sera kɔɔriko kuma ma bi Kucala mara la minnu sera ka san cunculen dɔw sɔrɔ ka kɔɔri dɔw dan n'a bɔrɔ la mɔgɔ caman bɛ o jigi tɛ kɔɔri dan na bilen parce que mun na n'i y'a jateminɛ u b'a fɔ ko a y'a dan ka taa se juillet kalo tile 30 ma mais n'i y'a kɛ i ka foro bɛ kɛ fu ye ka da mun kan kɔɔri ye fɛn ye kɔɔri ye yiri de ye a yiri ni dannifɛn si tɛ kelen ye n'i y'a dan bulu bi bɔ ka feere kɛ ni septembre tile nana se dɔrɔn a feere bɛɛ bɛ boro i bɛna ye kɔɔri sun na i ye misaka mun kɛ i t'a tilan ka tilan sɔrɔ donc i b'a ye o kɛra bɛn ye i m'a dan ɲɔ na ka dɔ sɔrɔ i ye kɔɔri mun dan o fana tɛ se k'i ka juru sara donc an sɛnɛkɛlaw bɛ ka coro nin yɔrɔ la mais anw minnu ye sɛnɛkɛla ɲɛmɔgɔ ye n'i y'a dɔn fɛn mun tɛ ɲɛ a ka kɛ ko wɛrɛ ye o ka kɛ jamana ma nafa ye o ka fisa i k'a fɔ a y'a kɛ ka sɔrɔ a bɛ kɛ jamana bɛɛ ma bin parce que sɛnɛkɛlaw bɛ ka bin mun kɛ ka taa o ye jamana ka bin de ye parce que jamana si tɛ se ka jɔ
ni sɛnɛ ma yiriwa a jamana na mais n'an y'a tulo gɛlɛya k'a fɔ a y'a kɛ basi t'a la anw minnu ye ɲɛmɔgɔ ye donc o b'a fɔ sisan ko jigi bɛ anw kan mais anw jigi fana bɛ sɛnɛkɛlaw de kan mais fɛn fɛn bɛ sɛnɛkɛlaw coro an bɛ fɛ sɛnɛkɛlaw ka tanga ka bɔ o de ma parce que an bɛ sɛnɛ na an wolola an ma baara foyi kɛ ni sɛnɛ tɛ o de y'an ka baara ye kabini bangedenw cɛ i bɛ baara fɛn fɛn na i kan k'a dɔn o baara ɲɛ sira ye mun ye a tiɲɛ sira ye mun ye surtout n'i ye an ka baara lajɛ sɛnɛ kɔni dulolen bɛ sanji de la tuma dɔ la hali sanji bɛ na a na kuma na mais wagati dɔ bɛ yen n'o sera danni sugu fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ kan ka hakili to a la n'an ma hakili to a la a bɛ ye sisan komi i tugula ka taa i ɲɛ turu kala la n'o tɛ an kɔni fɛ an jigi b'a kan k'a fɔ ni san mun nana an fɛ tile fila in na ni dɔ tugula o la an bɛ se k'a fɔ foyi ma tiɲɛ parce que fɔlɔ an filɛ kalo mun na o tun b'a fɔ an ka maakɔrɔbaw tun b'a fɔ an ɲɛna ko ni juillet kalo sera tile 14 ma o ye danni bannen ɔ wagati ni sisan tɛ kelen o y'a sɔrɔ ni mai kalo sera tile 15 ma san nana a ma na o bɛɛ bɛ bɔ ka taa danni kɛ dugukolo jalan na wa a ti dɔgɔkun 2 kɛ ni san ma na donc o bɛ falen o de bɛ kɛ a ka siɲɛni ko fɔlɔ ye yanni danni kun 2nan ka na mais sisan n'i y'a kɛ bubaga b'i ka ɲɔ bɛɛ dun ka sɔrɔ san ma na mais san bɛ se ka na fana bɛɛ bɛ bɔ ka taa danni kɛ o danni bɛɛ bɛ tila ka ja ka sɔrɔ san dɔ ma na donc ni o bɛ kɛla donc fo sɛnɛkɛlaw ka hakili kura sɔrɔ baara bɛ ɲɛ an bolo cogo min na n'a fɔra ko san bɛ ala bolo o ye tiɲɛ mais nka n'i ye san 2 ni 3 tugulen ɲɔgɔn na a kɛcogoyaw ka surun ɲɔgɔn na hali n'u tɛ kelen i kan ka hakili sɔrɔ o baara kɛcogo la n'i y'a jate minɛ an jigi b'a kan k'a fɔ samiya ma tiɲɛ pewu pewu parce que bɛɛ ɲɛsin bɛ ɲɔsi telimanw de ma o de y'ala sago bonya bala baasi tɛ faamuna Konate n bɛ taa e fɛnɛ fanfɛla la n'i ye Keyita mara ta k'a lajɛ donc i fɛnɛ da donna kɔrɔfɔ la k'a fɔ ko samiyaji ma don kosɛbɛ ka te i n'a fɔ aw b'a laɲini cogoya min na ɔ danni ko bɛ cogo di sumanw balo ale ni kɔɔri donc o danni ko bɛ cogo parce que fɛn bɔra k'a fɔ sisan nɔ wagatiw de bɛ danni na ɔ donc est ce que a dɔw wagati ma tɛmɛ i ka ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ n ye min dɔn n b'o de jaabi an fɛ Kita bi alihamudulilayi n y'a fɔ cogo min sanji ma tu ɲɔgɔn na mais o bɛɛ n'a ta o ta cikɛlaw an bɛ cikɛlaw fo kosɛbɛ parce que adamaden i bɛ baara o baara la i jija o ma n bɛ kuma ni kɔɔri ye fɔlɔ kɔɔri dan bi a ka dɔgɔ an fɛ ka sababu kɛ mɔgɔw kɔnna ka wuli ji n'a dɔgɔya mɔgɔw y'i débrouiller ka dɔɔni kɛ comme ça caman kɛra kɔɔri dan na ani mɔgɔ min b'a la sa o ye ɲɛdan ye comme ça tigatigiw fana bɛ o cogo kelen na danni bɛ an fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ bi peut-être o ye kaba ye hali o caman ye dɔ k'a la an bɛ danni an bɛ a kunfaga yɔrɔ de la sisan ala k'o tiɲɛ ni ji kɔni tora ka laban a ka ca ala fɛ a bɛ wusa parce que an ka dugukolo ni Kucala dugukolo ani Sikaso dugukolo ani Mali yɛrɛ fan dɔw dugukolo tɛ kelen i b'a sɔrɔ ji bɛ tigɛ Sikaso ka sɔrɔ a ma tigɛ an fɛ ji bɛ tigɛ Kucala ka sɔrɔ a ma tigɛ an fɛ mais ni san 2 salon ni ɲina i y'a ye an bɛɛ bɛ wuli danni na waati kelen mais n'an wulila danni na waati kelen cogo cogo i b'a sɔrɔ olu bɛ kɔɔri bɔ daminɛ ka sɔrɔ an ma daminɛ o ye dugukolo n'a kɛcogo ye mais bi an bɛ ala barika da danni pɔsɔn ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. baasi tɛ Gosɔn o ɲininkali kelen bɛ tɛnku e fɛnɛ la Sikaso mara kɔnɔna na danni bɛ cogo jumɛn na balo nasira la n'o ye sumanw ye ani kɔɔri. n bɛ sigi jama fo halisa ni ye Sikaso mara ta k'a lajɛ Sikaso mara kɔnɔna bi na kɔɔri dan kɔnɔ o banna parce que ka sanga ni Kulubali y'a fɔ cogo min na ni ye kɔɔri dan dati de bɛ kɔɔri la kɔɔri yɛrɛ ɲuman bi Sikaso mara la o bɛ daminɛ mɛ kalo tile 10 laban ka na se juin kalo tile 30 ma o ye kɔɔri yɛrɛ kɔni Sikaso dugukolo kan o ye kɔɔri dan ye ni juillet kɔni bɔra mɔgɔ kana nɛgɛ ka kɔɔri dan Sikaso a tɛ foyi kɛ a bɛ juru wuli cikɛla la donc Sikaso cikɛlaw n b'o fo nin kɛnɛ kan o caman ye o faamuya parce que sɛnɛ na e wolola fɛn min na ka mɔ fɛn min na hali n'i ma kalan kɛ kɔni a baara yɛrɛ k'a to e bolo b'a kɔnɔ o yɛrɛ ye kalan dɔ ye o fana ye dɔnniya dɔ ye donc Sikaso cikɛlaw an b'o fo yɔrɔ la ni a nana se waati ma i b'a ye bɛɛ bɛ danni jɔ kɔɔriko jɔ donc min ye suman ye Sikaso mara la bi bon kaba fana n'a bɔra ka ɲa don ou bien dafataw ni Sikaso kaba sɛnɛ ta i b'a sɔrɔ 100 o 100
kaba bɛ taa fɔ 98% na 98% an bɛ se k'a fɔ kaba b'o la bi a to a kɔni dafata ani minnu bɛ ɲa don donc min ye binbiri ye o fana o baaraw daminɛna caman kɛra o la saɲɔ bɛ ten malo fana c'est à dire Sikaso suma yɛrɛ bɛ tɔ ye dafata le n tɛ caman kɛra la parce que ja min kun nana jɔta o de kun fɛnna mais sanba min nana o don ka tugu ɲɔgɔn na tile 2 ka ta o don na ka n'a bila bila cana caman kɛra danu na voilà Sikaso ta lahalaya kɔnɔ o de voilà Segu jamana i fan fɛ jɛno ni samiya mana se mɔɔ bɛ caya sɛnɛkɛlaw ani État mɔɔ bɛ caya fa mun ye a ka wari sɔrɔ fɛ a bɛ lahala jumɛn kan n'a fɔ wari ouais c'est-à-dire u b'a fɔ to ko révention ou bien ko u bɛ wari dɔ d'a ma a ka yɛrɛ jumɛn ou bien ni est-ce a bɛɛ sera a ka di wa subvention n bɛ se k'a fɔ nin san 2 in na fo n'a kɛra ɲinan ye n'o tɛ subvention kun jɔra mais projet dɔw kun bɛ yen o de kun bɛ na ni subvention nɔgɔ ye. mais pourquoi a jɔra et puis ale kun bɛ mun a dɔn pourquoi kun bɛ mun a jɔra. voilà parce que subvention kuma nana caya bon fanga min b'an kun olu fana donna ko la u k'a ɲɛɲini u k'a dɔn a tiɲɛ ye jumɛn ye parce que n'i ye subvention ta 100 sara la i b'a sɔrɔ 27 dɔrɔn sɛnɛkɛlaw b'o de sɔrɔ donc a tɔ bɛ taa min donc sɛnɛkɛlaw yɛrɛ de ye kuma caya an tɛ k'a sɔrɔ donc subvention ko kɛra i n'a fɔ k'u y'a sozoro ka ko ɲɛɲini parce que faso nafolo fana tɛ se ka bɔ ka di dɔw ma ten ka sɔrɔ a dabɔra mun kama a tɛ ka kɛ o ye parce que anw minnu ye sɛnɛkɛ ɲɛmɔgɔ ye ne ye Kucala chambre d'agriculture président ye hali n'a sɔrɔ n'i ye président kɔrɔ ye bi comme a ma passation kɛ fɔlɔ kɔrɔ de bɛ na ne ka san 5 kɔnɔ ne ye mun ye subvention ko la n y'a ye njugu b'a la munna ko njugu b'a la gouvernement de bɛ nafolo bɔ ko k'a di ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ u ka se ka sɛnɛ kɛ u fɛrɛ ma k'a sababuya kɛ kɛfɛnw minɛw sɔngɔ gɛlɛya la mais o mun bi kɛ i b'a ye gouvernement ka nafolo bɛ bɔ ten sɛnɛkɛlaw t'a sɔrɔ an y'a jateminɛ an ka jateminɛ la k'a sɔrɔ subvention ma nafolo sɛnɛkɛlaw kun bi balo mun sɔrɔ subvention nana sɛnɛkɛlaw binna an y'a jateminɛ sɛnɛkɛlaw fari fagala u jigi bɛ subvention kan o tɛna sɔrɔ a kɛra bin y'an ma donc jateminɛ de kɛra subvention ko la k'a fɔ ko gouvernement bɛ k'a se kɛ mais komi gouvernement ka se kɔnɔ ko yɔrɔ bi don a la mun tɛ gouvernement sago ye mun tɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ sago ye. mais c'est que o yɔrɔ la est-ce que se k'a don a kɔnɔ pour que parce que bɛɛ lo tulo b'i la bɛɛ ɲɛ b'i la voilà an kana kuma musalaga u bɛ se ka wala i y'a faamu parce que n b'i dɔn mɔgɔ min ye cɛ direct. c'est ça parce que n bɛ mun fɔ nkalon bɛ su ko a tɛ dugu jɛ jamana fana tɛ jɔ ni tiɲɛ dɔ ma fɔ parce que an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn na janfa gɛlɛya an bɛ gɛlɛya la n'i ye jamana lajɛ jamana bɛ i n'a fɔ komi yiri dili ani yiriju ani yiribulu anw bɛ i n'a fɔ komi an minnu ye sɛnɛkɛlaw ye dili ye camancɛ o bɛ yen faamaw ye sanfɛla ye mais jamana nana kɛ wo bɛ camancɛ la a yera k'a fɔ dili sago tɛ sɔrɔ la bulu fana bɛ ka fɔlɔ an ka jamana nana kɛ ten parce que dɔw de bɛ ka subvention gérer minnu ni sɛnɛkɛlaw tɛ kelen ye minnu ni gouvernement fana tɛ kelen ye. o bɛ faamu cogo di. o bɛ faamu cogo min na parce que misali la n bɛna misali kelen d'i ma donc n'i ye subvention yɛrɛ commission bureau ta o b'a fɔ ko chambre de ye président ye mais nka tuma dɔ la i b'a ye chambre da bɛ dɔgɔya a la fo ni kɛlɛ ni kɛlɛ tɛ chambre da bɛ bɔ a la tuma dɔ la yɛrɛ parce que chambre ta bɛ kɛ signature dɔrɔn de ye a t'a foyi gérer fo ni mɔgɔ min jɔra kɛlɛ kan n'a bɛɛ bɛ tiɲɛ bon jamana kɔnɔ tuma dɔ la i b'a ye nafa t'o la donc fɛɛrɛ ye mun ye k'a jira faamaw na k'a fɔ nin mun filɛ nin ye fɛn dɔ a tɛ ka jamana nafa donc ne kɛlen chambre président ye ne lettre dɔ ci ministre dɔ ma ka subvention nɔgɔ ka kɛ cogoyaw k'a bɛɛ walawala a kɔnɔ k'a d'a ma ne n'a sigila n y'a fɔ a ye a ko a y'a faamu donc a ye atelier boloda tile 3 kɔnɔ an taara atelier kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen a kuma fɔra bɛɛ ko tiɲɛ don ko sɛnɛkɛlaw tɛ k'a sɔrɔ 100 sara la 73 bɛɛ bɛ tɔnɔ donc o ye gouvernement ma bin o ye sɛnɛkɛlaw ma bin donc k'a lajɛ wa o subvention mun fana filɛ nin ye o de sababu fana nana ni
kɛ fɛnw fana gɛlɛya ye parce que tɔgɔ b'a la k'a fɔ gouvernement bɛna a subventionné donc ni o tɔgɔ dara minɛnw bɛ gɛlɛya n'o tɛ n'a bilala an ni fournisseur cɛ e tɛ se mun kɔrɔ e tɛ taa i kun don o la mais n'a fɔra subvention ka ban bɛɛ jigi b'a kan mais a tɛ ka sɔrɔ o de kɛra bin jamana kɔnɔ donc an y'a fɔ sisan subvention ko ka jɔ n'a ma ɲɛ ko ni subvention bɛ kɛ subvention ka fara fɛn wɛrɛ kan walama ka kɛ fɛn wɛrɛ ye sɛnɛkɛlaw bɛ mun nafa sɔrɔ n'o tɛ k'a to nin na k'a fɔ ko ka kɛ fɛnw na sɛnɛkɛlaw tɛ ka fɛn sɔrɔ. D'accord. Donc Bakari kɔrɔfɔ tɛ donc Konatekɛ o ɲininkali kelen k'i ta ka ko la e bɛ se ka mun fɔ. Bon ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ n yɔrɔ n b'a fɔ a ka ɲininkali ninnu la bamananw ko i kana bɔ dunufɔrɔ ka taa i kɔnɔbara ma bɛnbɛn so nafa foyi t'o la subvention ye qualité fila ye subvention bɛ dɔ bɛ di ko an kɔɔrisɛnɛlaw ma o ye subvention dɔ ye subvention dɔ bɛ di malosɛnɛlaw ni kabasɛnɛlaw ma minnu tɛ kɔɔri kɛ subvention ye nin fila le segu kumana o subvention de kan tan n'hakili b'a la subvention min bɛna tan a tɛ kabasɛnɛlaw tɔgɔ la hali bi malosɛnɛlaw tɔgɔ la a tɛ bɛɛ labɔ an yɛrɛ fɛ kita u b'a di bɔrɔ fila fila mɔgɔ kelen jɔngo ala bɔrɔ fila fila mɔgɔ kelen mais n bɛ min f'i ɲɛna min a gɛlɛyayɔrɔ bɔrɔ fila fila nin tɛ baasi ye mais a ka di a di waati a ka di a di waati an bɛ yɔrɔ min sisan subvention nɔgɔ a bɛ na an fɛ san o san jɔngo la mais i b'a sɔrɔ samiya bɛ se fo a cɛmancɛ k'aw ye wolo malo bɛ kɔnɔ tali daminɛ k'a sɔrɔ nɔgɔ ma na donc ni y'o kɔni nana wali kɔni baara dɔ kɛ kɔni nafa t'a la an bɛ yɔrɔ min kita bi subvention nɔgɔ a kelen tɛ magasin kɔnɔ an fɛ yen bi an bɛ waati min na a tɛ yen a kelen tɛ yen gouvernement bɛ min di malosɛnɛlaw ni kabasɛnɛlaw ma kelen tɛ yen k'a don malo kɔrɔ bɛ k'a don kaba kɔrɔ kelen tɛ yen ɔ an dun ko kabadan tɔw ye dafala ye malo danni tɔw ye dafala ye ɔ ni nin waati tɛmɛna ni nana nɔgɔ da a bɛ mun de mɔgɔ kelen tɛ bɔrɔ saba sɔrɔ i tɛ bɔrɔ naani sɔrɔ i dan ye bɔrɔ fila ye ne bɛ san naani bɔ sisan mɔgɔ kɔlɔsi kita i y'a faamu donc ne bɛ min ɲini jamana marabaaw fɛ jamana marabaaw bɛ baara la dɛ mais u bɛ nɔgɔ ninnu di mɔgɔ minnu ma k'u ka lase an cikɛlaw ma a tɛ kɛ a kɛcogo la dɛ a tɛ di an ma a waati fo n'a waati tɛmɛna n'o don a dun an bɛ an kun warijɛ de bɔ k'an ka baniw san k'an ka siyɛninw san k'an ka misininw feere ka taa subvention nɔgɔ nin de san ka taa don suman kɔrɔ e ka ba bɔra i bolo i ka misinin bɔra i bolo ka taa nɔgɔ san k'a don i ka kaba kɔrɔ a don waati tɛmɛna kaba tiɲɛna nafa jumɛn b'o la donc ne a dira a di waati la jamana b'a lawuli min kama a bɛ k'o ye cikɛla yɛrɛ fana mago bɛ sɔrɔ min na a b'o kɛ mais n'a ma da di waati la kun t'a di la o ye subvention min bɛ na gouvernement bolo k'a di kabasɛnɛ malosɛnɛlaw ma peut-être kɔɔri ta an ma sɔn o ma fɔlɔ. mais i bɛ se k'i da don o la kɛ. voilà ni ko ma da don o fana la n bɛ dan don o la bukile o yɛrɛ bilama o ka jugu n'a bɛɛ ye o ka jugu n'a bɛɛ ye. bon a bɛɛ de tulo b'i la dɛ. a ka jugu n'a bɛɛ ye ko ne de bɛ ka fɛn n tɛ kalafan tigɛ n bɛ min fɔ a bɛ se ka kɛ kuma ye juru ye kuma ye juru ye mɔgɔ bɛ se ka fili kuma na tɛ k'i ala dɔrɔn de dafalen don mɔgɔ si fan bɛɛ dafalen tɛ bukile kɔɔri na nɔgɔ min na semɛti tɔgɔ la ko k'a di an cikɛlaw ma i b'a dɔn degunba de b'an kan a ɲinan san 4 ye bukile an bɛ kule la. d'accord an fɛ kita bi nɔgɔ finman bɛ don kɔɔri kɔrɔ a wajibini ko kɔɔri dantɔ i ka nɔgɔ finman de kɛ dugukolo la fɔlɔ ka dugukolo labure ka kɔɔri d'a kan mais n'i ma sɔrɔ ka bɛn o ma k'i ka kɔɔri danni kɔfɛ tile 15 k'i k'a don a kɔrɔ o kɔɔri dan bi an ka kalo dɔw bɛ yen sisan u bɛ tile 40 bɔ dɔw kɔsi daminɛ ka ban nɔgɔ finman an mara bi 140 ani wɔɔrɔ de nana 140 ani wɔɔrɔ o de sera an fɛ dugu bɛ yen bi tari 200 tari 100 ni kɔ b'o dugu kɔnɔ nɔgɔ bɔrɔ kelen t'u bolo k'a kɛ kɔɔri la kilo kuma o ma nɔgɔn dɛ i y'a faamu dɛ o ma nɔgɔn dɛ nɔgɔ jɛma min kan k'o kɔnpanye nɔgɔ jɛma 100 sarala 7 o de sera an ma wula kɔnɔ 100 sarala 7 a ma nɔgɔn dɛ min ka fisa dɔɔni o ye kaba nɔgɔ ye o ka fisa dɔɔni 61 100 sarala o sera an ma mais kaba nɔgɔ tɛ kɔɔri ɲɛ koyi n'i ye kɔɔri nɔgɔ fana ye kaba la a t'a ɲɛ koyi a bɛ bulu de d'i ma mais a tɛ den d'i ma
donc ninnu tɛ fɛn kelen ye min ka jugu n'o bɛɛ ye o ye kɔɔri bi b'a dɔn bana bɛ kɔɔri la hali ni ye guwanforo bi bana y'a la hali ni ye siburu lajɛ bi bana y'a la kɔɔri tɛ taa furakɛli kɔ o furakɛli minɛnw an m'o sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ koyi parce que mun na a fɔra ko n ye min ye ko min ye bagaji fura yɛrɛ bana yɛrɛ kɛlɛ n'a ye ko 440 kɔɔri kun fɔlɔ bɛɛ sera furakɛli ma o tɛ tiɲɛli ya ne kɔni min ɲini jamana marabagaw fɛ ani CMT ɲɛmɔgɔw fɛ u ka kɛlɛ yɛrɛ kama dali don u k'i kɔfilɛ kita la kita an ka sɛgɛn dɛ ni mara bɛɛ bɛ kita ɲɛ mɔgɔ mise en place la u b'an ɲɛ kɔɔri wari sara la u b'an ɲɛ an ka kɔɔri wari bi 480 sara la a bɛɛ ma sara fɔlɔ a bɛɛ ma sara 480 bi ka kɔɔri dan dɛ bi ka kɔɔri pese dɛ k'e ka i ka muso furu k'i ka i den ka ekɔli mɔgɔ sara ta ni min sigilen ɲɛkɔrɔ e bɛ mɔgɔ 10 na ekɔliden sara mɔgɔ 10 na denmisɛnnin 10 na bɛ bɔ ekɔli la 10 na n'a fɔra ko ne ma wari sɔrɔ n y'a bɔra min kɔrɔma min bɛ k'o de ta donc an bɛ min ɲini jamana fɛ o bɛ baara la dɛ o bɛ baara la yɛrɛ yɛrɛ de an ɲɛ b'u la o bɛ baara la nka baara nin yɔrɔ dɔ b'a jɛ dɛ yɔrɔ min b'a jɛ a kɛbaga ko nɔgɔ in bɛ ka di mɔgɔ minnu ma k'u k'a lase anw cikɛlaw ma u k'a di mɔgɔ ma minnu bɛ se k'a lase a bɛ di jɔn ma dɛ julalu kɛ jula sugu jumɛn jula ko fournisserie i b'a sɔrɔ fournisserie kelen bɛ yen fila bɛ yen saba bɛ sɔrɔ Mali la min bɛ se ka Mali nɔgɔ bɛɛ di a dɔn problème bɛ fournisserie ko yɔrɔ de la minnu ka na ni engrais ye problème bɛ yen olu de tɛ k'a lasa olu de tɛ k'a lasa wagati la tu vois problème bɛ yen donc k'i jija k'i kɔfilɛ anw ma kita i y'a faamu dɛ ni anw bɔra de sisan an ka jama cɛya la Seku bɛ hakɛ to ni an ka tila bɛɛ yɛlɛmana kita o ma yɛlɛma dɔwɛrɛ nɔfɛ koyi sɛnɛ dugukolo u bɛ yen k'u yɛrɛ balo k'u ka denbaya labalo kɔfɛ ka jamana labalo o b'o de kama ko o n'a fɔ i wulila fɛn min kama i t'o sɔrɔ yɛrɛ degun b'a la dɛ degun b'a la ok Seku Mianga i ye kuma tourné dɛ donc a b'a dɔn i bɛna a jaabi ko Mianga bɛɛ yɛlɛmana kita a y'a faamu voilà sisan an bɛna Sikaso Seku kuma b'i bolo d'accord n bɛ sigi jama fɔ halisa min ye nɔgɔko ye a y'a fɔ cogo min na subvention ye fila de ye n b'a ta kelen kelen voilà subvention nin a kɔnɔ ka dun a bɛ fɔ ko ni su dogora koba la a nɔgɔlen bɛ taa anw ye sɛnɛkɛlaw ye anw ma kalan an ye sɛnɛ de dɔn anw fan tɛ sɛnɛ kuma musalaka fɔ an tɛ siran ɲɛ k'a fɔ fana subvention min bɛ di k'a fɔ ko chambre tɔgɔla sɛnɛkɛlaw a bɛ di sɛnɛkɛlaw ma ne bɛ o siɲɛtɛyɔrɔ la nin y'a mandat sabanan de ye ne de ye dandere so chambre président ye nin y'a mandat sabanan ye ne bɛ caution siɲɛ na mais ne yɛrɛ bɛ to k'a fɔ gouvernement ye an bɛ gouvernement fo nin yɔrɔ la mais ne bɛ to k'a fɔ yen ko fɛn min bɛ yen o ka fɔ sɛnɛkɛlaw ye flagrant a ka si dɔn mun de bɛ gouvernement ni fournisseur cɛ ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o de la parce que ne t'i sɔn marché dira ni fɛn tɛ yen marché dira ne ma k'a fɔ karisa ne bɛ se ka na ni nin tɔnɔ hakɛ ye waati nana se ne ma na n'o ye ɲinan san wɛrɛ marché dira ne ma tuguni ne ma na n'o ye o san wɛrɛ ko ta marché dira ne ma se ka na n'o ye mun de nana n'o ye sisan fɛn dɔ kɔni bɛ yen sɛnɛkɛlaw tɛ min kalama fɛn dɔ bɛ gouvernement ni fournisseur cɛ a kuma fɔ ka go an t'a ɲɛli o ni ɲɔgɔn cɛ dɛ mais anw ta laɲini ye min ye subvention ko a nafan dɔɔnin min ye n'a bɔra hali n'a ma caya sugu prix bɛ jɔ a bɛ dɔ bɔ sugu prix la ni min kɛra an b'o fɔ donc an bɛ o foli di gouvernement ma mais fɛn min bɛ yen u ni fournisseur cɛ o ka tɛntɛn o ka kisɛ da cikɛlaw tiga kɔnɔ n'o tɛ sɛnɛ tiɲɛtɔ don ka taa parce que depuis subvention daminɛna a delila maliyɛn bɛɛ la ni samiya donna bɛɛ jigi bɛ subvention kan mais n'a nana kɛ k'a bɛ fɔ a tɛ se ka kɛ a ti na waati la k'o ta bɛɛ ti na mais mun de bɛ yen anw jigi b'a kan k'an ka kaba ni malo dan yan dɔɔnin i b'a mɛn dɔrɔn subvention ma kɔn ka na yan dɔɔnin k'a banna
yani bon jɔnni ko a ban anw sɛnɛkɛlaw kɔni anw kɔni ma se ka u faamuya fiyewu fiyewu parce que a faamuyali ka gɛlɛn parce que munna an m'a faamuya anw ma kalan anw ka kalan foro an ka foro n'an ka dabakala de ye n'a fɔra ko fɛn min bɛ d'an ma an n'an ka kalimaya bɛ dɔrɔn ni kota fɔra dɔrɔn i b'a sɔrɔ bɛɛ y'a jate ta hali n'i b'a bɛlɛ de ta kelen kelen ka bila mais ni a bɛ dira n'a nana ye ko kota ma dafa a tɔ taara min ɲinan ta ma dafa an ma bɔ o tɔ kalima san wɛrɛ a dira an ma bɔ o tɔ kala o sanko ta a dira an ma bɔ o kala mun de bɛ yen mun de dogolen bɛ sɛnɛkɛlaw la subvention ko la anw bɛ fɛ gouvernement o ka bɔ o ka o ɲɛfɔ o ni fournisseur min bɛ yen an t'a dɔn dɛ an t'a dɔn mais an kɔni tunna subvention ko kɔnɔna na waati dɔ la ne yɛrɛ b'a fɔ n'a ma ɲɛ subvention ko nin u k'a jɔ a bɛ wari bɛ se ka ta ka baara wɛrɛ kɛ an ka sɛnɛkɛlaw bɛ se ka min nafa sɔrɔ n'i y'a ta ne amiru kelen ma ne bɛ mali engrais subvention ko jɔ pewu ne bɛ na ni sira fila dɔrɔn de ye sira fɔlɔ gouvernement yɛrɛ ni fournisseur ka sigi u ka prix dɔ fixe engrais ko la bɔrɔ kelen a y'a di na an ka bɔ subvention ko la yani samiya ka don bɛɛ bɛ sigi n'a ye engrais bɔrɔ kelen ni prix o ye sira dɔ ye o ye ne ka hakilina ye dɛ ne ka laɲini filanan o de ye ni wari min bɛ don subvention na a ka se ka kɛ ka chateau se ka di an ka cikɛda kelen kelen bɛɛ ma ni samiya sɛnɛ banna dɔrɔn tilema fɛ cikɛla kɛ baara dɔ kɛ n'o ji ye a ka foro kɔnɔ a kɛra kaba ye o a kɛra gan ye o fana o nafa ka bon o ye ne ka hakilina ye o ye subvention min bɛ na chambre ka nouveau la min ye kɔɔri ka yɔrɔ ye o ka jugu n'a bɛɛ ye kɔɔri ta kɔnɔ o kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ o kɔni tiɲɛna an bɛ samiya 4 de la ta kɔɔri ko tiɲɛna pewu kɔɔri ko tiɲɛna parce que munna kɔɔri ko tiɲɛna ne bɛ se ka fɔ depuis o san na an ye grafu fɛ fo ka na union transition sigi ka délégués ni sous-délégués ni mandataires sigi an bɛ olu fo nin kɛnɛ kan depuis olu ka baara banna élection yɛrɛ kɛra ka bureau yɛrɛ sigi an bɛ se k'a fɔ kɔɔri ko tiɲɛna depuis olu sigira hali an ka reçu min tun bɛ sɔrɔ a campagne de fila nin a ma sɔrɔ n t'a fɛ ka tasuma don dɛ mais ɲininkali bɛ yɔrɔ min o jɔn de tun b'o waati a kɛra jɔn de tile la waati minnu waati min na ne reçu ne tun bɛ di k'a daminɛ baara tile la ka na bila fo minnu ye transition kɛ fɔnba ye transition daminɛ k'a ka délégué ni sous-délégués sigi filières la donc fɔnba nana bɔ yen Abulaye Jara nana ale tun ye mandataire ye k'a ka délégués sigi filières la ka sous-délégués sigi waati ni bɛɛ kɔnɔna na reçu ninnu dira waati ni fana kɔnɔna na n'i y'o ta ka ani san laban ninnu ta i b'a ye a cɛ ka jan donc depuis union yɛrɛ nana sigi sisan san o san baara bɛ ka gɛlɛya ka taa an t'a lo min bɛ yen an t'a fɔ ko union don an t'a fɔ CMDT don an t'a fɔ gouvernement don mais an kɔni tunna kɔnɔ parce que an tunna yɔrɔ jumɛn na ni ne ma fili nin y'a campagne sabanan le ye campagne min banna an ma reçu ni ye nɔgɔ tɛ ka labɔli kɛ a tɛ labɔli kɛ a tɛ nana waati la kɔɔri bɛ bɔ ka bila a ti ta waati la wari fan ti sara a sara waati la mali kɔɔri banna sisan a tɛ kalo kelen bɔ fɔlɔ jateminɛw na kɔɔri banna kalo sanni le tali la ka ban wari bɛna sɔrɔ waati jumɛn san kɔnɔ anw jigi bɛɛ bɛ nin kɔɔri kelen de kan tɔ ninnu ye dafataw de mais an ka sigida ninnu na kɔɔri bɛ sɛnɛ mali dugukolo yɔrɔ yɔrɔ cikɛla jigi bɛ kɔɔri wari de kan i ka sisow bɛ jɔ o de la musow bɛ furu o de la furakɛli bɛ kɛ o de la ikɔlidenw ka wari bɛ sara o de la jamana yɛrɛ ka impôt n'o ye ninsɔngɔ ye o fana bɛ sara o de la n'a fɔra ko sisan a y'a sɔrɔ wari ma na samiya kura labɛn bɛ yen anw bɛ komi anw bɛ jami min ka jugu n'a fana ye kɔɔriko la kɔɔri bana a y'a fɔ a ka kuma na bana donnen bɛ hali kungo kɔnɔna yiri la hali bi ni bana b'a a bolo la o bana bɛ se ka kɔɔri minɛ san joli ko solution ma sɔrɔ o la
an tunna o yɔrɔ fana na min bɛ o fana ka ɲɛfɔ an ɲɛna an ka o fana faamuya parce que kɔɔri bɛ ka dan bana bɛ ka kɔɔriw tiɲɛ cikɛlaw bɛ sɛgɛn ka musakaw kɛ kɔɔri tɛ ɲɛ parce que fura tɛ yen donc o kɔni o gɛlɛya b'anw kan kosɛbɛ kɔɔriko la voilà Bakari n y'o de fɔ sani ka kuma di ma ko sun na a vraiment ko filɛ nin ye olu kosɔn ni mun b'a kɔnɔ a k'o fɔ an b'a da kulo kan a lamɛnnen don ko i y'a faamu donc kuma bɛ taa yɔrɔ min na fo a ser'o la kuma b'i bolo ok o b'a to Segu n bɛ segin ka n'i ma tuguni n'i ye kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ on dirait gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de bɛ cikɛlaw kan donc ne bɛ fɛ k'a dɔn an bɛ wagati min na ko sisan comme samiya daminɛ don min ye Kucala mara kɔnɔna ye gɛlɛya fɛn jumɛn ni jumɛn de bɛ o cikɛlaw kan pour que jamana kɔnɔ ɲɛmaaw ka se k'a dɔn jamana kɔnɔdenw ka se k'a dɔn fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la. Voilà i y'a fɔ cogo min na Kucala dɔrɔn tɛ koyi Mali sɛnɛkɛla bɛɛ ka gɛlɛya ye kelen ye a mana kɛ cogo o cogo hali Kucala min filɛ nin ye i b'a sɔrɔ a ka nɔgɔ dɔw ma ka tɛmɛ dɔ kan n bɛ mun fɔ comme n tɔɲɔgɔnw ye kuma kelen min fɔ k'a ɲini gouvernement fɛ fɛn dɔ bɛ yen n'i y'a kalifa mɔgɔ la n'i y'a ye a tɛ ka ɲɛ i yɛrɛ ka kɛ ciden ye an bɛ fɛ an ka laɲini yɛrɛ ye intermédiaire bɛɛ ka bɔ gouvernement yɛrɛ ni sɛnɛkɛlaw cɛ o bɛ se ka kɛ wa o bɛ kɛ cogo jumɛn misaliya ye jumɛn ye ne ye lettre dɔ ci OPAM PDG ma ka da mun kan an ɲɛ b'a la k'o bɛ ka tiɲɛ wara bɛ nafolo dɔ de don ɲɔ na san o san ka sɔbi OPAM na o ɲɔ bɛ bɔ min a bɛ bɔ anw sɛnɛkɛlaw de fɛ o mais dɔw de b'a san sɛnɛkɛlaw bolo peut-être a bɛ san tuma min na tan ni kɔkɔ mais gouvernement yɛrɛ bɛ nafolo mun don a la olu b'o da dɔn an t'o kalama mais u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ engrais ko gɛlɛya mun filɛ nin ye n'i y'a ye mɔgɔ kelen bɛ taa ka taa engrais san ko fournisseur don gouvernement bɛ se ka dɛsɛ ka engrais d'a ka sɛnɛkɛlaw ma o bɛ faamu cogo di n ko n y'a sɛbɛn n ka lettre kɔnɔ OPAM bɛ ɲɔ mun san a k'a san sɛnɛkɛlaw bolo nka kɛcogo b'a la engrais a ka engrais di sɛnɛkɛlaw ma ni ɲɔtigɛ sera sɛnɛkɛlaw k'a lasegin ni ɲɔ ye u bɛ ɲɔ mun san nafolo bɛ don ɲɔ na dɔ bɛ bɔ o la sɛnɛkɛlaw bɛ nafa sɔrɔ n'a fɔra sisan misali la ɲɔ bɛ san ɲɔtigɛ wagati tan ni kɔkɔ mais gouvernement b'a san hakɛ min na juru fɛ olu de b'o dɔn n'a n'u y'o tilancɛ di sɛnɛkɛlaw ma o bɛ engrais sara hali o t'a dɔn k'o ye fɛn kɛ ne y'o lettre ci OPAM directeur ma an sigila ka kuma bon i b'a ye Mali dulolen bɛ fɛn dɔ la n'i y'a fɔ to ninnu de b'i da o la mais nka an ka jamana de don jamana in bɛ jɔ ni tiɲɛ ye cogo o cogo an b'a fɔ n'i y'a jateminɛ o PDG mun ni an bɛ fɛ ka tɛgɛ ɲɔgɔn kɛ o bɔra yen parce que OPAM fana bɛ ɲɔ san mɔgɔ minnu bolo olu fana bɛ wuli ka jɔ dɔ kɛ diyagoya la et puis fana i b'a ye kuma dɔ la mɔgɔ min kan ka fɔ ko nin man ɲi olu yɛrɛ bɛ taa don ko dɔ la i mana mɛn a bɛ kɛ i ma lafili ye parce que an b'a jateminɛ n'i y'a ta président na ka na fɔ directeur de service la an jigi bɛ olu bɛɛ kan baara tɛ se ka to président yɛrɛ bolo baara tɛ se ka to ministre kelen bolo parce que ne anw fɛ n'i y'a ye ne ko intermédiaire n'i y'a bɔra président na ka na ministre la mɔgɔ minnu bɛna ta ka na sisan olu kɛra intermédiaire ye sɛnɛkɛlaw ni gouvernement cɛ parce que sɛnɛkɛlaw ka laɲini fɛn fɛn kuma dɔ la i b'a sɔrɔ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka est ce que anw sɛnɛkɛlaw yɛrɛ est ce que anw ye maliyɛnw ye i ɲɛ b'a la gouvernement bɛ fɛn fɔ wa a bɛ kɛ fana mais sɛnɛkɛlaw t'a ye mais i tɛna mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ bɛ taa tiɲɛ yɛrɛ fɔ président ye k'a fɔ nin kɛra ta o fɔbaga tɛ sɔrɔ bon ne ka laɲini ye mun ye n'i y'a mɛn ne ko intermédiaire ka bɔ sɛnɛkɛlaw ni gouvernement cɛ n'i ye jamana dɔw ta o bɛ yen o de y'a to n'i ye Burukina yɛrɛ ta Burukina bɛ ka commencer an bɛ ɲɔgɔn kalama sɛnɛkɛlaw an bɛ ɲɔgɔn kalama Burukina bɛ ka commencer ka bɔ a yɛrɛ la sɛnɛ na kɛlɛ bɛ anw fɛ o ye tiɲɛ mais fɛn dɔ bɛ yen a bɛ se ka waleya sɛnɛko la k'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ yen mais n'i y'a jateminɛ fɛn caman kɛra sisan k'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ yen anw ma sigi n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka élection kɛra sisan sɛnɛkɛlaw ka élection kɛra sisan k'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ yen
mais n'i y'a jateminɛ fɛn caman bɛ yen sɛnɛkɛlaw ka bɔ nɔgɔla sira caman bɛ yen a kan ka se ka kɛ a kɛbagaw bɛ yen minnu kan ka kɛ ni olu m'o ɲɛsin a kɛli ma bon an fana ɲɛsin bɛ président dɔrɔn ma président dɔrɔn tɛ se ka jamana dilan koyi n'i y'a ye président bɛ yen ministres bɛ yen service bɛɛ ɲɛmɔgɔ bɛ yen a dabɔra de baara ka ɲɛ mais est-ce que a bɛ ka kɛ ten Mali ka ko bɛɛ ka to kɔfɛ a bɛɛ ka fisa ni sɛnɛ ye sɛnɛ tora kɔfɛ kojugu Mali kɔnɔ mais o tɛ i n'a fɔ ko faamaw tɛ ka u ɲɛsin sɛnɛ ma dɛ u ɲɛsin bɛ sɛnɛ ma nka danfa dɔ de bɛ sɛnɛ kun kan c'est-à-dire mɔgɔ min bɛ cɛ ma olu bɛ tɛ kuma lasira voilà i tɛna mɛn fewu ko dɔ taara k'a fɔ tiɲɛ na sɛnɛ ni degun bɛ sɛnɛ kan o jɛlen ka fɔ président bɛɛ b'a dɔn Mali président bi degun min bɛ sɛnɛ kɔnɔ n'a tiɲɛ fɔra ye bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ mun don mais est-ce que a ka engrais bɛ sɔrɔ wa engrais ko kuma yɛrɛ n'i y'a mɛn engrais sɔrɔla engrais yɛrɛ tɛ yen an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ engrais tɛ yen ah c'est bon parce que coopérative dɔw bɛ yen engrais hali kisɛ kelen bɔrɔ tɛ kisɛ kelen ma jigin mais anw bɛɛ dun ye kelen ye hali ni e ka magasin fara dɔw m'a sɔrɔ est-ce que a sɔrɔla donc an san joli ye nin na ni gɛlɛya kelen a ma se ka wuli mais dɔw bɛ engrais di dɛ engrais bi di n'i y'a jateminɛ Goso k'a fɔ cogo min na gouvernement bɛ engrais ɲini fournisseur fɛ fɛn fila de bɛ yen a ma faamu mais sɛnɛ sigilen tɛ kala la o kalanko tɛ sɛnɛ bɛ kɛ ni dilegi de bɛ bɔ de mais anw minnu bɛ dilegi bɔ k'a kɛ an b'a dɔn fɛn mun b'a kɔnɔ fɛn fila de bɛ yen sɛnɛ bin yɔrɔ fila de bɛ yen réseau dɔ de bɛ munumunu président tɛ o kalama n'i y'a mɛn Goso ko gouvernement ka tiɲɛ dɔ fɔ sɛnɛkɛlaw ye subvention ko kan réseau dɔ de bɛ yen faamaw t'o kalama o ye jumɛn o réseau ye jumɛn ye n'i y'a jateminɛ appel d'offre bɛ kɛ ka nɔgɔ ɲini appel d'offre ko kan ka bɔ nɔgɔko la subvention ko kan ka bɔ nɔgɔko la n'o ma kɛ an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn fɔ la fura t'a la. donc o kɔrɔ ye ko sisan appel d'offre nin donc c'est à dire a jɛlen tɛ. a jɛlen tɛ. a bɛ di mun ma a ma kan ka d'o ma. voilà ni ne nana sisan ko ne ye jura ye. Konate ye jura ye. nɔgɔ baden bɛ Konate bolo ne bɛ na sisan jɔyɔrɔtigi dɔ ye a ko kɔnɔ ne bɛ na ne ka di cogo foyi la ne tɛ bɔ a la ne bɛ jagoya k'a don a la k'a sɔrɔ n tɛ se kuma dɔ la a yɛrɛ a tɛ ne bolo ne kan ka taa san Konate de bolo bon olu ye ale bɔ a la donc ale fana b'i bolo kura ka nɔgɔ la ni gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ. mais ne bɛ k'i ɲininka o Mali bɛɛ ta n'o ko k'u b'a nɔgɔ parce que kuma don dɛ donc maintenant an yɛrɛ mun ye sɛnɛkɛla ye Mali bɛɛ funsa a bɛ jɔn n'a dira jɔn ma puis bɛɛ b'a sɔrɔ. bon fournisseur baw bɛ yen o dɔlen don fournisseur baw bɛ yen minnu dɔlen don k'a fɔ n'a dira ma a bɛ na mais o t'an ka baara ye mais n'an ɲininkala an m'an ta fɔ mais appel d'offre bɛ kɛ an tɛ bɔ a kalama mais nka fanga yɛrɛ tɛ bɔ a kalama k'a fɔ appel d'offre bɛ kɛ jɔn ni jɔn bɛ ta yarɔ n'u y'a ta fana o bɛ taa ni liste ye mais olu fɛ karisa ni karisa a tɛntɛnna k'a fɔ karisa ni karisa de bɛ se ka na n'a ye mais nka an bɛ y'a fɔ cogo min na k'a fɔ san joli a dirɛ ma a ma se ka na n'a ye salo a dirɛ ma e ma se ka na ɲinan a dirɛ ma e ma se ka na san wɛrɛ fana e bɛ tila ka na o marché kelen min d'e ma o tuma mun de bɛ yen. ça veut dire que olu ni dɔw bɛ ko dɔw fɛn na ɲɔgɔn cɛ quoi. fournisseur yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jateminɛ ni furufuru kelen de bɛ yen karisa tɛ se ka na n'a ye mais a dun bɛ marché sɔrɔ cogo di parce que mɔgɔ dɔw de da bɛ don marché di la k'a sɔrɔ o t'a kalama marché kan ka di jɔn ni jɔn ma karisa ye n ka mɔgɔ ye n'o ma bɔ sɛnɛko la ne y'a fɔ yan n ko politiki ko donna sɛnɛko la ni o ma bɔ a la sɛnɛko tɛ faamu Mali kɔnɔ a ka dɔ dɔrɔn ko nin de ye an bɛɛ jigi ye an bɛ k'a minɛ n'o ye n'a ma kɛ ten karisa ye ne ka mɔgɔ ye karisa ye ne bɛ jɔyɔrɔ dɔ la fo ne ka karisa kɔkɔrɔ don faamaw tɛ bɔ nin bɛɛ kalama mais kuma dɔ la an bɛ bɔ a kalama i dun tɛ se ka fɔ. bon bi su in na kuma filɛ nin ye Boubacar donc nin ye kuma wɛrɛ de ye a bolo i y'a faamu pour que parce que n'an ma nin fɔ a bɛ gɛlɛya donc n bɛna dɔn sisan ja nin bɛ yen donc kuma b'i bolo toujours. voilà halisa kuma dira ma a diyara n ye ne yɛrɛ kɔni fɛ. fɛn fila bɛ yen y'o fɔ o y'an ka laɲini ye k'a fɔ gouvernement yɛrɛ k'i sen don nɔgɔko la nɔgɔ bɛ se ka na ka sɛnɛkɛlaw labɔ cogo di gouvernement k'i sen don a la a ka kɛ i n'a fɔ komi u bɛ ka
kɛlɛko ta cogo min na o ka sɛnɛ fana ta ten parce que kɛlɛko o ni sɛnɛ bɛɛ ye kelen parce que sɛnɛ yɛrɛ mana tiɲɛ jamana min na o kɔrɔ b'a yira kɛlɛ tɛ ɲɛ u ka sɛnɛ minɛ ba la u y'a minɛ ba la dɛ mais a ti ka ɲɛfɔ u ɲɛna u b'a faamu cogo min na pour que an b'a dɔn fana u bɛ k'a minɛ ba la fɛn fɛn n'u y'a ŋaniya k'a fɔ sɛnɛ ka kɛ ten fɛn dɔ bɛ yen n'o ma kɛ sɛnɛ tɛna kɛ ten parce que n'i ye nɔgɔ ta an ye nɔgɔ ko kuma fɔ n'i ye san 3 tugulen ɲɔgɔn na ɲinɛya san 3 san 4 nɔgɔ ma se ka labɔli kɛ an b'an yɛrɛ ɲininka mun de kelen de bɛ yen ko nɔgɔ tɛ se ka labɔli kɛ nɔgɔ de tɛ diɲɛ sugu la wa an b'an yɛrɛ ɲininka o la munna nɔgɔ tɛ ka sɔrɔ ka labɔli kɛ hali n'a sɔrɔla i bɛn'a sɔrɔ baara banna a bɛ sɔrɔ ka na salon karisabu ka yiri nana a nana sɔrɔ dɔw bɛ kabakari la mais marché dira minnu ma munna u ma nana ye nakuma la n'i tɛ se ka nana ye a fɔ tiɲɛ na ne tɛ se ka nana ye parce que ni i da gɛlɛya k'a fɔ i bɛ se n'i ma se fana farala jamana bɛnbagaw kan dɛ parce que a kan ka kɛ ka mun kɛ a ma se k'o kɛ parce que an labaara sisan k'a fɔ an b'a nɔgɔ mara yanni san wɛrɛ cɛ dɔw ko k'u k'a di fɛnkɛ ko section wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ malo jika malo sɛnɛ k'a bɛ se ka di olu ma mais est ce que a dabɔra o kama mais nin ka fɔ faamaw ka bɔ a kalama k'a fɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen mun ni olu yɛrɛ hakilina tɛ kelen ye kuma dɔ la donc u k'a dɔn u ka ɲininkali kɛ dugu ma olu yɛrɛ ka ɲininkali kɛ dugu ma hali n'u ye ɲininkali kɛ mɔgɔ bila ka ɲininkali kɛ a tiɲɛ tɛna taa fɔ olu ye parce que kuma dɔ la ka denwolobali bila ko a ka tin minɛ kuma dɔ la o tin minɛ cogo tɛ ɲɛ mali ko bɛ ka kɛ ten an bɛna sigi Masida Konate donc n'i ye jateminɛ kɛ aw fana ka mara kɔnɔna na n'o ye kita mara ye i da don gɛlɛya dɔw la ka se ka ɲɛfɔli kɛ a dɔw walawala nka cikɛla ka gɛlɛya tɛ ban ka ca surtout on dirait san o san dɔ de bɛ ka fara aw ka gɛlɛya kan i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn ka hali bi aw ka gɛlɛya la aw ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen sera aw ka mara kɔnɔna na wa ka se k'a to cogoya min na an bɛ se k'an jigi da kita mara ka ɲinɛ samiya la voilà i ka ɲininkali in diyara kosɛbɛ an y'a fɔ ko parce que surtout nɔgɔ ninnu fɛn dɔ bɛ ko APK wa u bɔlen don ɲɔgɔn na tɔgɔdɔsɔn la wagati dɔ fana fɔlen don ko ni a tɔgɔ di kɔɔri sɛnɛla wagati dɔ bɛ ni ale ma nɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn nafa foyi tɛ kɔɔri sɛnɛni la o wagati sera ka ban ni waati ma se fɔlɔ mais bi ye le 19 juillet kɔni 19 juillet an bɛ min fɔ kita gɛlɛya surtout yɛrɛ mali gɛlɛya gɛlɛyaba fila dɔrɔn de sɛnɛkɛla kan kuma dɛ n'i ma kuma gɛlɛyaba fila gɛlɛyaba fila gɛlɛya fɔlɔ o ye ala ta ye mɔgɔ senko t'o ye an y'o fɔ an ka kuma daminɛ na n'o ye sanjiko ye sanjiko ye ala ta ye a tɔ gɛlɛya kelen o ye mɔgɔ ko de ye o tɛ ala ko ye dɛ o ye mɔgɔ ko de ye i y'a fɔ cogo min an ka nɔgɔ n y'o fɔ n ko nɔgɔfin na 447 sera an fɛ 47 ne ko ɲankuma y'o kɛ tuma ye wa fɔlɔ an dɛmɛ min na kɔɔri tatɔ nɔgɔ de bɛ taa ka jigin ka nɔgɔ jigin ka kɔɔri don an dɛmɛ o de la o e faamu dɛ ɔ mɛ bi n'a fɔra ko ɲankuma y'a sɔrɔ nɔgɔ ma se a seyɔrɔ o gɛlɛya ye dɛ a gɛlɛya b'an kan koyi ne kɔni ka hakilina mun ye tiɲɛ tiɲɛni yɛrɛ la nɔgɔ bɛna se bɛ ka di minnu ma a tɛ ka di a dibaga ma a tɛ ka di a dibaga ma a tɛ ka di a dibaga ma sinon mɔgɔ bɛ ɲa ne tɛ bamakɔka ye n tɛ commerçant ye mais maliyɛn bɛɛ ye ɲɔgɔn dɔn bɛɛ tulo ɲɔgɔn kibaruya la mɔgɔ bɛ jamana in kɔnɔ bi n y'o fɔ n ka kuma dɔ kɔnɔ n ye mali nɔgɔ d'a ma a b'a bɛɛ di ka bɛn a wagati ma ah bon o mɔgɔ bɛ yen i b'o mɔgɔ dabolo kɔni na mais ɲɛmɔgɔ t'olu mɔgɔw dɔn wa u b'a dɔn dɛ mais u b'a di mɔgɔw de ma mun ye surɔfɛn di la soit mun ye si kalabanciya yɛlɛma wɛrɛ la dɔw bɛ taa a ka papier dilan o fana ye fournisseur ye magasin t'i bolo mobili t'i bolo usine t'i bolo o bɛ passer ne kɔni min ɲini o fɛ tiɲɛ yɛrɛ la o k'i jija o ka hinɛ kita la kita ka ɲina a n'o ma se di ma kɛ mɔgɔ ne t'a tigi dɔn a tigi ye anw sɛgɛn dɛ bi sɔɔni sisan ni nɔgɔ nana an ka semɛti la ni sigila ma taa ta mobili tɛ se ka taa n'a ye o kita mara kɔnɔ an ka dugukolo ye naratan dugukolo ye olu ka bon mɔgɔw ka hakili ma o bɛ se ka kɛ cogo di ni mobili ɲuman ma taga ni anw yɛrɛ bɛ taa ta sini na yanni le kɔmɛ cɛ aw mɔgɔ ni kalosa in ci n'a ma ɲɔgɔn sɔrɔ fo n'a yɛrɛ y'a donni
donc kɔrɔ sisan ni kalo san sɔrɔ ka sɔrɔ ka mara ma nɔgɔ sɔrɔ o kɔrɔ ko a ka sa ɲinɛ samiyɛ balo fara kɔɔri kan a kana jigin a si kan. an kana jigin a si kan a tiɲɛna bɔ kɔɔri yɛrɛ kɔni tiɲɛna parce que balo a ka fisa dɔɔni parce que i ye salo min kɛ kɔɔri salo ɲinan an b'o kɛ suman ye an b'o kɛ ɲɔ ani saɲɔ ni keninke n'a ɲɔgɔnnaw ye mais hali n'i ye kaba da o la n'i ma nɔgɔ wɛrɛ k'a la kaba tɛ sɔn i dun b'a dɔn bi Mali la bi surtout Kita jigiba ye kaba ye fɛn fila ye kaba la kaba sɔrɔ bi i b'a daminɛ bɔrɔ 30 la malo sɔrɔ i b'a daminɛ bɔrɔ 5 quoi bɔrɔ 6 denbayatigi jɔn de b'i balo kaba tɛ u yɛrɛ fonctionnaire bɛɛ kɛra sɛ marala ye sɛ tɛ balo ni kaba tɛ ni kaba sɔrɔla dɔ tɛ bɔ sɛfan sɔngɔ la o de ma sɛfan dun ne tɛ anw tɛ sɛfan dun ni sɛ balo dɔ tɛ bɔ sɛ sɔngɔ la ni kaba sɔrɔla ni kaba sɔrɔ dun fɛn ma kɛ dɛ donc fɛn dɔw gulugululen don ɲɔgɔn na fɛn dɔw gulugululen don ɲɔgɔn na i y'a faamu dɛ donc Mali bɛɛ tɔw bɛ hakɛ to dɛ bi Mali bɛɛ ka CMDT ko jɔnni kɔni na Mali bɛɛ ka fisa ni Kita ye kuma dogolen tɛ dɛ u ye kɔfile fan bɛɛ mana Kita tuye a bɛ CMDT ɲɛmɔgɔw la wa a y'a jamana yɛrɛ la ne kɔni t'a dɔn mais u kɔni k'i jija ka kɛla kama k'i kɔfilɛ Kita ma Kita fɔlɔ ye bi kɔɔri labanna anw de fɛ yen wa a bɛ taa laban yen parce que mara in bɛɛ mɔgɔ ta ɲɔgɔn sɔrɔ n y'o fɔ n ka kuma na ko cɛlaka bɛɛ Kita bi u taara kɔɔri nɔfɛ koyi dugukolo nɔfɛ koyi mais n'a tɛ ka k'a kɛcogo la baara bɛ tiɲɛ dɛ ne kɔni min ɲini jamana marabaaw fɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ k'i ɲininka o e ko a tɛ di mun ma kan ka di mun ma mun kan ka lase dɛ mais n'a dira mun ma o kɔrɔ ko bɛɛ b'a dɔn ko olu n'a dira olu ma a bɛ se ka lase o mɔgɔ bɛ Mali la ne b'a fɛ k'i ɲininka o hali sisan yɛrɛ b'olu bolo bon o dɔ ye tɔgɔ fɔli fana man ɲi ah d'accord n'o tɛ mɔgɔw bolo c'est à dire que n'a dira o ma c'est à dire que bɛɛ kɔni b'a dɔn a bɛ bɛɛ lase a bɛ bɛɛ lase dima la bɛɛ lase sɛnɛkɛlaw bɛɛ b'o dɔn sɛnɛkɛlaw bɛɛ b'o dɔn wa a bɛɛ b'o dɔn maa tɛ ka d'o ma maa tɛ ka d'olu ma mais bɔgɔ i b'a sɔrɔ 100 bɛ 20 di ou bien bɛ 10 di k'a tɔ bɛ di u ɲɛna mɔgɔw ma o t'a kɛcogo ye jamana tɛ dilan o kan o parce que kuma bɛ yɔrɔ min n'a ma fɔ a ɲɛ kan an bɛɛ bɛ tɔn sɛnɛkɛlaw wele bila la voilà o de wele o de a tɛ dilan o kan ok f'a ka di a dibaga de ma min bɛ se k'a dibaga ka dɔ de ma n'a ma jamana bɔ mɔgɔ ko la an k'a bɔ mɔgɔ ko la ka kɛ jamana ko ye an si tɛ lafiya n bɛna min fana fara o kan Seku da sera yɔrɔ dɔ ma kɔɔri sira fɛ simasɔngɔ ka dabila pewu an bɛɛ dabɛnnen don an bɛɛ dabɛnnen don kan simasɔngɔ nana ni nɔgɔ yɛrɛ gɛlɛya ye kɔɔri sɛnɛ bolo n terikɛ n bɛ min f'i ɲɛna sɔngɔ bɛ da simasɔngɔ kan ni ma fili a ka ca ni miliyari 30 ye ah bon komi sigiyɔrɔ kan bani sɔngɔ min bɛ da simasɔngɔ bɛ da kɔɔri kan a ka ca ni miliyari 30 ye ni ma fili i m'a faamu dɛ o sɛbɛn min bɛ da kɔɔri kan a da nɔgɔ kan a da kɔɔri mugu kan bani i ka kɔɔri sɔngɔ nɔgɔ t'a nɔ la nɔgɔ tora sɔngɔ la fournisseur k'a d'a ma sɔngɔ la bani aw mago b'o de la an mago b'o de la mais nin révélation o bɛ bɔ ni fournisseur cɛ o bi o ka bani fournisseur cɛ Seku y'a fɔ fournisseur cɛ n'i y'a fɔ cogo min après dɔ fɔra yɛrɛ nɔgɔ gɛlɛya ni nɔgɔ tuma gɛlɛya nɔgɔ jɛman tɛ 1,800 i y'a faamu mais ni subvention b'a fɔ ni subvention bɔra nɔgɔ kan sisan k'a da kɔrɔmuw kan e bukile bɛ sɔrɔ min kɛ e b'a ɲini san o san i ka tɔni 20 kɛ parce que o bɛna kɔɔri se 80 kɛmɛ ma ni miliyari 10 tila ni ɲɔgɔn cɛ bi Mali kɔɔri sɛnɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ kilo kan a bɛ wari sɔrɔ dɛ wa dɔ bɛ bɔ kɛlɛ la filanan n b'a fɛ ka min fara ɲɔgɔn kan fana fɔlɔ i tun bɛ n'i ka nɔgɔ di juru de tun y'ani banque cɛ o mais bi i y'o kuma dɔ mɛn mɔgɔw da ko a fɔra ko fournisseur ka wari tɛ ka sara a jɔn na anw cikɛla kɔni tɛ a tɛ anw na dɛ cikɛla kelen tɛ yen bi i juru ye mɔgɔ min na dɛ parce que munna mo fili a tɛ yen ni kuma kɔrɔ ye mo fo para parce que munna e ni ne jɛla ka juru ta ni juru ye cikɛla min na o ko dugumɔgɔ bɛɛ bin na mɔgɔ si ma kɔɔri sɔrɔ dugu kɔɔri yɛrɛ tɛ juru sara juru bɛ se ka kɛ o dugu la mais ni ne binna e ye dɔ sɔrɔ ni ye dɔ sɔrɔ ne kelen ka bi bɛ tigɛ an fila bɛɛ kɔ a tigɛlen kun fɔli nafolo tɛ hali ni bɛ kɛ sɛritura de feere o bɛ t'i denmuso de jɔnya juru la ka juru ni sara i b'a kɛ o juru bɛ ko wari ma sara ka di fournisseur ma o wari sara bɛ labɛn joona an kɔni tɛ cikɛla kɔni tɛ dɛ dɔrɔmɛ tɛ cikɛla la
wa jamana bɛ baara la mais jamana tɛ donc sɛnɛko ko in na n'i ye kɔrɔfɔ jate minɛ dɔw de bɛ ka ko in ɲini ɲɔgɔn cɛ ni jeli tɛ ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ min tɛ ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ n'i ko jamana kuntigi ye bi ko nɔgɔ la 100 la ko 47 la jɛnɛ tigɛra ma non a b'a kalama dɔn a bɛ nafolo don a la a taara o t'o kalama n'i ko bi ko an sigilen fɛ tabali la ko an ka kɔrɔbɔ sara bɛɛ halisa jamana bɛ se ka bɔ jamana bɛ bɔ kalama o kuma ka ca dɛ k'a ka salo nafolo ma sara hali bi anw kitankaw 100 sara 68 sara tɔgɔ si ma sara an bɛɛ ye maɲumako la n'a fɔra ko n'o taara fɔ ko waa sara jamana ko sara alors ko ne kuma f'u ye mais ɲininkali dɔ bɛ yen dɛ i ko subvention nin a saba bɛɛ da ko k'a jɔ mais a tɛna est-ce a tɛna degun se dɔw ma a tɛ degun se mɔgɔ si ma o yɛrɛ ka di furunifɛn dɔw ka di anw na ni subvention jɔra sisan subvention mana jɔ furnisɛri a ma fɔ ko juru furnisɛri ka juru bɛ yen mais ni subvention de la juruko tɛna ban o juruko b'a la pewu subvention ka juru tɛ bɛɛ k'i débrouiller yɛrɛ ka taa nɔgɔ san bɛɛ k'i débrouiller furnisɛri yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔ di yɛrɛ mais an bɛnna min kan consortium ne ne bɛ jɛ avec kelen na an bɛɛ bɛ jɛ ka foroba juru de ta ɲɔgɔn fɛ ni jurumɔgɔ bɛɛ nana bin e ka wari tɛ to bin na i y'a faamu dɛ mɔgɔ fɛn bɛna bin ni e kɔnɔ fila mɔgɔ c'est-à-dire ni mɔgɔ kɛra tan ye mɔgɔ duuru bɛ na mɔgɔ duuru na o mɔgɔ duuru tɛ wari sɔrɔ fo e ka juru de ka sara tant que mɔgɔ tɛ ka juru ma sara mɔgɔ si tɛ wari sɔrɔ donc juru tɛ sɛnɛkɛla la juru tɛ sɛnɛkɛla la dɛ anw t'a bɛɛ sarala ka ban kitawa ou bien a bɛɛ don mali bɛɛ b'o cogo an bɛɛ ye réseau kelen kan an bɛɛ ye coopérative de la coopérative ye foroba juru de ye an bɛna Sikaso kan ne bɔra min ɲɛfɛ n terikɛ sunsun ne bɛ sinsin an bɛ tila ka na se solution yɔrɔ ma an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan koyi an bɛ tila ka na se o yɔrɔ ma an bɛ hakilina maaw la a ka solution fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ se ka bila fɛ cogo min na Wosogo aw fana fanfɛla i kɔni ko samiyaji kɔni donni wusara aw ma Sikaso mara kɔnɔna na cikɛlaw ka gɛlɛya ka ca tɔw bɔra k'u ka gɛlɛya fɔ sisan nɔ aw yɛrɛ don aw ka nɔgɔ ko a ɲɛnabɔlen don a banna pewu wa sabula sɛnɛkɛla mago bɛ nɔgɔ la wagati dɔ la dɛ samiya la n'o fana wagati tɛmɛra dɔrɔn kɔɔri sɛnɛ o balo sɛnɛ o ayiwa ko nafa tɛ y'a la bilen aw ta bɛ cogo jumɛn na Sikaso mara d'accord halisa an bɛ foli di ka aw yɛrɛ fo ka jamanakuntigi fo k'an baarakɛɲɔgɔn fo ni anw ta ta ni Mali gɛlɛya ta Mali yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ sɛnɛ ka gɛlɛya bɛ kelen ye anw yɛrɛ fɛ yen halisa ni nɔgɔko gɛlɛya bɛ yen or que olu mɔgɔ kalannenw yɛrɛ b'a fɔ ko ni ye danni kɛ ko n'a sera tile 21 ma ka ban ko NPK kan ka don tile 35 ko IRE kan ka don an k'a kɛ o ye sa kɔɔri premier date bɛ di deuxième date bɛ di troisième date bɛ di mais nɔgɔ ma na ka bɛn o si ma sisan yalo depuis anw yɛrɛ kɔnɔ curuna c'est à dire jamana nin kɔnɔ a kuma fɔ ka go nka n'an m'a fɔ a cɛ man ɲi parce que an bɛ yan jama de tɔgɔ la a kɛra komi an mɔgɔ 3 bɛ yan Mali sɛnɛkɛla bɛɛ de tɔgɔ la n'i y'a ye engrais ko gɛlɛyara u ye engrais ko u ye baara ninnu dɔ politique de la walayi Mali président ka yafa an ma an bɛ jamanakuntigi fo ni yɔrɔ ka yafa ɲini an fɛ parce que ni de bɛ Mali ɲɛmɔgɔ bɛ da la ɲɛmɔgɔ tɔgɔ bɛ na tiɲɛ k'a sɔrɔ kunnafoni jɛlen tɛ ka d'a ma fournisseurs ka ca ne t'a bɛɛ lɔ mais Mali kɔnɔ min ye fournisseur ba n'u bɛ se ka engrais di n'a ma ca o bolo dɛ Mali bɛɛ b'a dɔn k'a ta san 10 san 20 ne bɛ fournisseur ba 3 de dɔn Seydou Nantuma Toguna DPA Ɲumani olu kun y'an ka fournisseur babaw ye fournisseur ka hakɛ to la n t'o bɛɛ lɔ a tɛ ko minnu dora a la kura sisan ko olu fana tɛ baara la dɛ mais minnu yɛrɛ kun bɛ disibaw ne bɛ 3 millions o de yira tan hali n'o b'u bolo u bɛ se ka san 10 kɛ u bɛ se ka di 100% mais est-ce que marché bɛ ka di olu yɛrɛ ma wa mais u bɛ se ka kɛ cogo gosɔn ko o fournisseur ba 3 voilà o tɛ 5 ma o bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ ka dun dɛ ka sɔrɔ n'o y'a faamuya na an mɔgɔ 4 taara sugu la ni feerefɛn ye
ne ta bana sebeke ta ma ne eta bana client be nyashi eta ma ne ta fa bana sebeke ni ma ni ulu le disibo ani ulu ko korma dona e ba soro ulu de be se ka fichi no fana financer chaîne de soro chaîne de ou e ba beta be soro mais le marché dirane masisa parce que ne tara appel de four là ka soro na re tene bola ajiga re tene e ka ton hake do dinama kulubali be usine ba le bolo mobile ba le bolo ne ka ton hake ka chane se kutai obe bo ama o hakili mada o te barakela ko ira we mo ko di jamna kunti ka laje o ka jigi duguma o ka segeselu ke kuna fon min be duma ne be to ka fon ka kuma kon kuma jugute rapport min be di an ka jamna kunti ni ministre ma rapport fulo parce que ni fembe ke mo mun be se ka tien fo ali cité réunion kenaka am mo sababe débat min na aweta mo be ko ulo be ni chaîne konana ale nu ya anka kuma kama amajawe da ere bolo ni mo saba na ko dira nunu ma mali sénégal be ko ma ka no so ro ale le programme de nunu saba ma dro no be ta korta wati mbita kuma la tigara ebe da donc ni saban belaw segu Mamadou e akila fana oya n'a que là où est là segu edu voilà ni ay ni koko to fol moy si ça so bina fa ko olu e war dama ka so be ba ci ka so be ba ci do mun na ne Congo jamana ti joni ciente an tun bɛ ninnu de dɔ fɔlɔ o de la nin ye tɔgɔ fɔ mais a bɛ se ka kɛ kura dɔw bɛ yen hali olu fana bɛ se ka kɛ ka tɛmɛ ninnu kan mais an tun bɛ mun de dɔ fɔlɔ o de ye nin aw ma gɛlɛya sɔrɔ ni nin ye Mali Sénégal bɛɛ d'accord parce que ne y'a fɔ n'a ma tɔgɔ fɔli k'a ti faamuya a bɛ se ka kɛ fournisseur kura bɛ yen olu fana bɛ se ka caman kɛ mais ne bɛ saba min dɔ fɔlɔ ne o de fɔ Mali bɛɛ donc Mali Sénégal ma gɛlɛya to ninnu saba bolo tuma toguna DPR Dugure Ɲumani Jayiba de bi ka programme to n'u bolo an ka kɔɔri nɔgɔ bɛɛ tun bɛ taa kɔɔri tara n'u bɛ taa kɔɔri ta dugura tilema fɛ u bɛ taa nɔgɔ jigin ka mobili charger ka na donc an mako bɛ o de la subvention ta min fila n'an bɛ o hukumu kɔnɔna na subvention nafa foyi tɛ sara sɛnɛkɛlaw ma mais n'a y'a fɔ kuma jugu lo parce que minnu da birinba fɛn kan n'i y'a fɔ olu de bɛ kɛlɛ dɔw jamana kuntigi ka ta n'a kunnafoni ma s'a ma a ye fɛɛrɛ kɛ ci ka se an ka jamana kuntigi ma parce que an b'a dɔn mɔgɔ min lo n'i y'a cikɛlaw yɛrɛ baga fagara san dama na jamana kuntigi kama lo parce que u b'a dɔn mɔgɔ min bɛ k'an mara bi a bɛ degun min kɔnɔ a b'a ka jamana fɛ a b'a ka jamanadenw fɛ a b'a ka sɛnɛkɛlaw fɛ an minnu bɛ kumana aw ɲɛ kɔrɔta ni Asimi na ale tɛ sisan y'a sɔrɔ an bɛ ka zoniw tiɲɛna mais bi alhamdulilayi baara bɛ ka kɛ yen mais kɛfɛn ko o gɛlɛya de bɛ yen donc halisa u ka baara nin sigi sen kan a ye min kɛ an b'o barika d'a ma nka gɛlɛya min bɛ dugu ma o ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ kunnafoni min bɛ dira a ma kunnafoni jɛlen tɛ sɛnɛko kun kan a kunnafoni ma jɛ parce que ni ta bɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ se ka kuma dilan ka fɔ kuma bɛ di olu de ma ne fɛ n'an ko ko Mali kura ta sira kura ka dayɛlɛ an ka bɔ o kɔnɔ min bɛ terrain kan an k'o fɔ an ka marabaaw ye u bɛ se ka doni min taara u bɛ se ka o ta doni bɛ tɛ wariko ye o ka hakilina yɛrɛ di o ye fɛnba de ye ka e bilasira o ye fɛnba de ye mais ni su dogora ko b'a la a nɔgɔlen bɛ taa o de y'an bila bi wula na kuma mugu na mais a tɛ diya dɔw ye mais anw fana tɛ se ka déplacer ka na a bɛ komi an mɔgɔ saba bɛɛ Mali bɛɛ sɛnɛkɛla bɛɛ de tɔgɔ la n'anw nana min bɛ yen a diyara jugu ye a ma diya jugu ye anw bɛ o de fɔ ni jamanakuntigi y'a mɛn n'a sera k'an kumakan gɛn o de don n'i y'a ye an ko subvention nafa min b'a kan a ka wɔɔrɔ ka bɔ ka bila kɔɔri kan n'i ye subvention ta san dama na subvention ta a bɛ di ko 6,000 ani 200 i y'a faamuya cikɛla bɛ 2,000 ni 800 de sara warijɛ la jamana bɔrɔ kelen jamana kuntigi n'a ka gouvernement bɛ 7,000 ani 400 de sara bɔrɔ kun kɔrɔ
o de subvention a kuma ka gɛlɛ e ka wɔɔrɔ ka da kɔɔri kilo kelen sɔngɔ kan e ka kaba ta wɔɔrɔ ka bila kaba sɔngɔ kan degun min bɛ anw kan ɲina a degun tɛ se ka fɔ nka n'an m'a fɔ a fura tɛ sɔrɔ dɛ samiya tiɲɛna anw bolo depuis tilema fɛ a tiɲɛna cogo di san ma na ka foro salu ko fɛrɛfɛnw tiɲɛna mais kaba dɔɔni ni malo dɔɔni minnu sɔrɔ ka fara wosow kan a ti sanna a yɛrɛ tɛ prix la kaba fila cikɛlaw bolo kungo kɔnɔ kaba bɛ yen e tɛ 2000 sɔrɔ a san kilo la bɔrɔ kelen kungo kɔnɔ malo bɛ yen sanba taara malo san kilo bɔra malo farima a tɛ 2000 bɔ kungo kɔnɔ sanba yɛrɛ tɛ yen mɔgɔ t'a sanna fo ɲuman na an b'a lɔ wa a fɔra k'a ti bɔ cikɛlaw de ye nɔgɔ san sali gɛlɛya de la nɔgɔ bɔrɔ sanna sugu la 6000 ni kɔ 5000 ni kɔ a daminɛ ni 5000 ni kɔ ye ka na se fo 7000 ma sugu la ka samaya sɛnɛ mais o sɛnɛfɛn de bɛ yen a tɛ se ka feere ka wari bɔ woso filaw boli dɔrɔmɛ 5 dɔrɔmɛ 4 an bɛ komi an bɛ taa jami donc an yɛrɛ tunna sɛnɛko kɔnɔ an b'a ye gouvernement b'a fɔ ko sɛnɛ de ye Mali jamana yiriwa sɛnɛ e sigi kuma min bɛ ka fɔ ne tɛ ka mana da sɛnɛkɛlaw ɲɛra wa e sigi jamana bɛ ka sɛnɛko ta komi anw bɛ ka kanu cogo min na parce que Mali kɔnɔ bi sɛnɛkɛla yɛrɛ lafiya tɛ anw fɛ tilema ko turu samiya ko turu a ye taa kungo kɔnɔ bɛ k'a sɔrɔ sɛnɛkɛla ninnu bɛ jasa ni koro kɔlɔndara ka kɛ baara k'a kɔnɔ ne fɛ sɛnɛ kanu tɛ tɛmɛ o kan dɛ parce que an b'o de dɔn an ma kalan an b'o de dɔn o de ye an ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bɛ bɔ sɛnɛ de kɔnɔ mais n'o fana taara tiɲɛ an bolo an bɛ komi an bɛ jami samiya kura min filɛ an b'a ta ka sanga ni nin gɛlɛyaw ye cikɛla caman de bɛ yen hali ka binfaa fura yɛrɛ san sugu la ka na don a ka foro la a wari t'a bolo gɛlɛya min bɛ sɛnɛkɛlaw kan nin san dama na a tɛ se ka fɔ. Donc an bɛ profiter voilà ka kumakan laban voilà fɔ ma solution yɛrɛ min bɛ bolo an bɛ kuma di ma sisan bon ne kɔni fɛ nin solution ye min ye an bɛ jamana kuntigi n'a ka gouvernement fo aw minnu b'an sen don nin baaraw la ka aw yɛrɛ fo ne kɔni fɛ nin solution tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jija u ka sigi ka fɔ dɔ organiser cikɛla bɛ sen ka don a la. Comment on appelle ça? O kana kɛ cikɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ko dɔrɔn ye dɛ. ɲɛmɔgɔ dɔrɔn mana kɛ dugumamɔgɔ. ɲɛmɔgɔ ɲuman bɛ yen ɲɛmɔgɔ jugu bɛ yen ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ anw yɛrɛ la tan olu bɛ tiɲɛ ni siyɛnni kɔnɔ. tiɲɛni min bɛ sen na. tiɲɛni min bɛ sen na c'est à dire nin fɛn ye politiki sugu dɔ ye an bɛ ɲɛmɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ ka jamanakuntigi tɔgɔ tiɲɛ bɛ ka minisiri tɔgɔ tiɲɛ bɛ ka directeur tɔgɔ tiɲɛ bɛ ka servisateur tɔgɔ tiɲɛ. hali ka sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔw fan tɔgɔ tiɲɛ i b'a sɔrɔ Seku ka ɲi Mamadu ka ɲi mais ne ma ɲi e ma ɲi nin ma ɲi ninnu mɔgɔ fila bɛ se ka mun de dilan an minnu tiɲɛna an ye mɔgɔ 3 an mɔgɔ 5 an minnu tiɲɛna an ye mɔgɔ 3 mɔgɔ fila bɛ se ka jumɛn de dilan olu minnu ka ɲi donc fo ka fɛn dɔw organiser u ka jigin village la u ka cikɛda bɛɛ lamɛn village kelen kelen na o kana rapport yɛlɛma dɛ u ka programme dɔ bɔ u ka jigin village o village cɛ ni muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ ka lamɛn sɛnɛ kunkanko la u ka rapport kɛ gɛlɛya min bɛ kungo kɔnɔ ɲaamu min bɛ sɛnɛkɛlaw ka baara kɔnɔna na fo ka taa se a dugukoloko fana ma dɛ sɛnɛkɛlaw ka dugukolo bɛ ka bosi u la ka feere o dusukasi bɛ ka taa ni denmisɛnninw ye damada la ni sɛnɛ ma yiriwa damada taa ti ban ni sɛnɛ ma yiriwa Mali kokirikaraw tɛ ban an bɛ jadi min na ta denmisɛnnin caman bɛ yen n'i y'a mɛn an bɛ nin tulo la ta ni gɛlɛya warira e bɛ sɔn lɔ mɛ e tɛ den sɔn lɔ denmisɛn bɛ sɔn wari ko na t'a fɛ ka taa don kokirikara dɔ la o t'an sago ye e bɔnna e den na jamana a ye jamana fana ma ko sa Ala k'an kisi o ma ne kɔni ka laɲini min ye u ka sɛnɛ don ba la samiyafɛ sɛnɛ fara tilemafɛ sɛnɛ kan an n'u ka fara ɲɔgɔn kan yuruguyurugu min bɛ ko ninnu kɔnɔ a siyɛnni fɔ an ka siyɛnni tigɛ n'an siyɛnni ma tigɛ an tɛ taa dɛ an bɛ tile ka tulo san o san an bɛ nin tuloba bɛ ka an tɛ nɔ bɔ.
ok a mɔgɔ jugu bɛ an sɛnɛkɛlaw la a bɛ service la c'est à dire a bɛ yɔrɔ bɛɛ ok voilà o kɔni ne ka laɲini an fana b'a fina ni ala fana sɔnna voilà sun na faamaw bɛɛ don kulo bi la donc m'a dɔn solution bɛ n'a sɔrɔ a la Konate solution laban bɛ e yɛrɛ fɛla ye mun ye i ko i bɛ fɛ min ka kɛ bon ne b'a fɛ min ka kɛ surtout sɛnɛko kan i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min effectivement a ti tɛmɛ o kan mais ne kɔni b'a fɛ kan sɔnni sigi min kan kosɛbɛ o ye subvention ye parce que subvention ko bon n'o ka pewu a ka bila kɔɔri kan ni a bila kɔɔri kan Mali bɛ kɔɔri sɔrɔ an kun ye premier de ye o farafinna bɛɛ Mali tun ye premier k'a nana tiɲɛni san 3 ne o fana kunangoya dɔ ye o k'a fɔ i ma sama ka tila ka na f'i ma sɔn san o kunangoya b'a ye dɛ donc n'i ye situation bɔ nɔgɔ kan bi ka na bila kɔɔri mugu kan an bɛ bɛɛ dan sisan wa ŋunukan min fɔ fila a tɛ kɛ o kɔfɛ filanan u k'a lajɛ marché ditɔ anw tɛ marché tigi an tɛ ne kɔni tɛ ɲɛmɔgɔ ye n tɛ samuru ɲɛmɔgɔ ye n tɛ coopérative ɲɛmɔgɔ ye n tɛ union ɲɛmɔgɔ ye mais sɛnɛ kɔni ka di n ye i y'a faamu dɛ u k'a lajɛ n'u bɛ marché di marché jumɛn engrais n'u bɛ engrais di mɔgɔ ma k'a ka di cikɛlaw ma a kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ se ka taa a kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min fanga bɛ se a la o ka bɔ adamaden ko la k'a kɛ baarakɛla ko ye min bɛ se ka min kɛ jɔn bɛ ne ka waati don mɔgɔ t'i tile kɛ i t'i tile kɛ k'ala tile kɛ bɛɛ ka sanga ye dan waati min bɛ se min na waati min a ka bila a la i y'a faamu dɛ a bɛ se ka di min bɛ se ka di sɛnɛkɛlaw min bɛ se ka nɔgɔ di sɛnɛkɛlaw ma waati la o ka nɔgɔ d'olu ma o de la kuma daminɛ ne kun tɛ se ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ n'i y'o farati o bɛna fɛn wɛrɛ bila i senkɔrɔ ala dun k'an kisi o ma an natalen tɛ mɔgɔ la an natalen n'a dugukolo de la mais an da sera mɔgɔ minnu ma ta n'i ye nɔgɔ di ninnu ma hali ɲina san wɛrɛ fɛn bɛɛ y'i ka nɔgɔ sɔrɔ ka sɔrɔ fɛn ma kɛ bɛɛ y'i ka nɔgɔ sɔrɔ donc u k'a di a dibaga ma o y'a solution dɔ ye filanan u ka subvention n'a ma ɲɛ kɛli kɔ u k'a suivi jamana fana o fɛɛrɛ ye jamana la ka mɔgɔ bila baara la kɔlɔsili t'a la CMDT ye jamana den de jamana ye ta yan bɛɛ ye u k'i hakili to CMDT kɔ ni CMDT binna jamana binna dɛ bilayi CMDT bi n'i ye Mali balo ta a 50% bɔ to kɔɔri sɛnɛ mara de la donc ni CMDT binna dɔrɔn jamana binna ala dun k'an kisi o ma wa jamana k'i hakili to CMDT kɔ a k'a dɛmɛ parce que dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a sɔrɔ n'u kumana ɲɔgɔn ɲɛna nin warisara gɛlɛya min bɛ yen est-ce que o bɛ kɛ ka jamana to yen jamana ka don CMDT dɛsɛra le cikɛlaw fana bɛ maɲuman ko la jamana k'o dɔn jamana bɛ wuli k'i jɔ an bɛ jamana ko dɔn mɔgɔ min a bɛ wuli donc u ka kɔlɔsili kɛ CMDT yɛrɛ la k'a dɔn mun bɛ yen an ka baarakɛminɛn de don n'a ye nafolo sɔrɔ jamana ta de don o bɔlen kɔfɛ u ka a lajɛ sɛnɛ dan tɛ samiyɛ sɛnɛ dɔrɔn ye subvention min bɛ di kaba ni malo tɔgɔ la an bɛɛ sɛnɛkɛla mais nafa t'a la koyi a subvention nafa foyi t'a la nin m'a fɔ k'a tɛ taa olu fan fɛ ne ko a bɛ taa an baara mɛ bɔrɔ fila di bɛɛ di mɔgɔ kelen ma wa a tɛna n'a waati la a bɛna sɔrɔ samiya bana den kun jɔ a la donc a wari bɛ se ka ko wɛrɛ ɲɛ dɛ o t'a kɛ fɛn wɛrɛ a nafa bi an bɛɛ de ka jamana kɔnɔ donc ne tun b'a fɔ k'olu fɔ. ok merci beaucoup Seku. donc a ye mun fɔ sisan e yɛrɛ fɛ i b'a fɛ bu yɛrɛ ka kɛ a bɛɛ ka lafiya. bon an yɛrɛ ka lafiya ye mun ye o de ye appel d'offre ka jɔ ka subvention jɔ n'o tɛ a ye yɔrɔ dɔ fɔ ko jamana k'a suit san o san ni subvention kɛra o bɛ taa contrôle kɛ o mais tiɲɛ de tɛ fɔ minnu bɛ taa contrôle kɛ tiɲɛ de tɛ f'u ye an y'an ka ko nɔgɔlen dilan n'aw nana an b'o ta o tɛ maa dɔn parce que anw minnu yɛrɛ bɛ signature kɛ caution carnet signé ni mɔgɔw tɔgɔ dira e b'o signé k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw don e b'a dɔn jɔn ye sɛnɛkɛla ye surtout dugubaw la e bɛ jɔn dɔn e ta ye signature ye mais ni tɔgɔ dɔw la e bɛ se ka mɔgɔ dɔn mais dugubaw la a ti dɔn bon nɔgɔ dun bɛ tunu duguba de la bon n'u nana mɔgɔw tɔgɔ de bɛ taa o carnet u b'u contrôler o ɲɛ b'a la tɔgɔ bɛ yen ni hakɛ dira karisa ma k'a sɔrɔ subvention tun ye bɔrɔ 5 ye tari kelen na mais n'a fɔra sa mɔgɔ kelen nana jɔ tari 10 e bolo bɔrɔ 2 tara ka di kun jumɛn b'o la u ka dabila fɛn dɔ bɛ yen ka tɔgɔ d'a la u ka dabila yɛrɛ de pewu nafolo min bi bɔla parce que n'i y'a jateminɛ ale mun bɛ di k'a fɔ ko subvention na
an b'a fɔ ko agriculture subvention miliyari 37 san kɔnɔ mais CMDT ta dɔw hakɛ dɔn mais n'a fɔra ko nin miliyari 37 in de bɛ di subvention na a tɛ ka foyi nɔ bɔ sɛnɛ na den min wolola n'a ye san 15 sɔrɔ a bɛ se ka ci o subvention san joli in dɛ a bɛ taa san 18 la mais halisa o ma nɔ bɔ o kan ka dabila de pour que sɛnɛkɛlaw ka lafiya gouvernement ka lafiya an b'a ko jateminɛ fɛn fɛn ni den wulila den fɛn fɛn a hakilila ko a fa bɛ se diɲɛ bɛɛ la n'anw ɲininka an b'a fɔ an ka Asimi bɛ se diɲɛ bɛɛ la min ka fɔ dɛmɛba ɲumanw ka sɔrɔ a la parce que ale fana bɛ danaya da mɔgɔ minnu kan a bɛɛ tɛ danaya mɔgɔ ye mais an b'u dɔn dɔw la mais a tɛ se ka fɔ dɔw ye danaya mɔgɔ ye minnu ye tiɲɛnikɛla ye olu bɛ tila ka danaya mɔgɔw kɔrɔma sen cɛ k'u sen cɛ wa n'u ma dabila solution ka ɲini o la fɛn fɛn sɛgɛsɛgɛli ka kɛ a ko bɛɛ la fɛn fɛn ni a nana ka sɛgɛsɛgɛ de a tiɲɛ ye jumɛn ye an yɛrɛ ka ɲininka n ka kuma na n ko ko intermédiaire ka bɔ sɛnɛkɛlaw ni gouvernement cɛ an ka laɲiniw de a kana kɛ dɔn karisa de ye gouvernement ka ciden ye a bɛɛ kana da o ma fo an yɛrɛ k'a ɲini k'a dɔn u bɛ ka sɛgɛ min kɛ jamana ko la bi a sɛgɛ bɛ ka kɛ fu ye u ka lajɛ u ka den ka ko dɔw ɲɛɲini duguma u bɛ bɔ a tiɲɛ kalama an bɛ fɛ k'o laɲini kɛ an de y'a kuma fɔ duguma dɔw yɛrɛ bɛ tiɲɛ fɔ ka tɛmɛ anw yɛrɛ ka fanga ye parce que an bɛ se k'a fɔ an ye ɲɛmɔgɔ ye nka dɔw bɛ yen minnu b'a tiɲɛ fɔ ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan mais n'a fɔra sa ne ye ɲɛmɔgɔ ye ne bɛ ka ko dɔ fɛn fɛn a ko kɔnɔ n'a fɔra ko ne ka taa o tiɲɛ fɔ a bɛ se ka fɔ wa mais ni mɔgɔ nana sɔrɔ ne kɔfɛ o bɛ tiɲɛ fɔ a bɛ ye ne yɛrɛ bɛ fɛn min na o bɛ dɔn ne bɛ fɛ k'o laɲini kɛ ani u k'a lajɛ n'i y'a ye jamana bɛ ka bin kɔɔriko la jamana bɛ ka bin baloko la balo bɛ dɔw bɛ balo sɔrɔ fo ka se feere ma nka dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a ta jamana kɔnɔ 100 sara i b'a sɔrɔ a tilalen don dɔw b'a sɔrɔ dɔw t'a sɔrɔ donc fanga fana ka laɲini ye balo ka labɔli kɛ jamana kɔnɔ bon n'o kɛra sisan minnu b'a sɔrɔ olu fɛ sisan k'a fɔ a ka bɔ a ka prix sɔrɔ minnu fana t'a sɔrɔ olu fana fɛ n'a bɔra n'a ye prix sɔrɔ olu fana bɛ ɲani jamana kɔnɔ a ɲuman ye mun ye n'a kɛra a kɛcogo la bɛɛ b'a sɔrɔ ani nin da sera yɔrɔ dɔ ma sɛnɛ yɛrɛ solution ɲuman yɛrɛ ye mun ye faamaw ka dugukolo kɔlɔsi sɛnɛkɛlaw bolo n'o tɛ sɛnɛkɛla caman bɛ yen u bɛ kaso la u ka dugukolo kama ka sɔrɔ u ta de don mais fɔyɔrɔ t'u bolo lakali yɔrɔ si t'u bolo wa anw minnu fana kana ka kɛlɛ kɛ u tɔgɔ la i b'i sɛnɛkɛla jɔyɔrɔ min na o bɛ ta ka bɔ yen a diyara i b'i bɔ yen a ma diya i b'i bɔ yen donc faamaw k'a kɔlɔsi n'i y'a ye ne ye élection ta fɔ gɛlɛya mun kɛra n'i y'a jateminɛ élection labɛnna n bɛna fɔ sɛnɛkɛlaw ka élection tant que sɛnɛkɛlaw ka élection don a man ka kɛ samaya kɔnɔ parce que a b'an ka sɛnɛ tiɲɛ kelen a nana bɛn wagati min ye kɛlɛ bɛ fan bɛɛ n'i y'a ye sɛnɛkɛlaw ka élection a bɛ kɛ kungo de kɔnɔ kungo kɔnɔ de chauffer la mais élection labɛnna ka bɛn n'o ye ka tila ka na bɛn n'o ye essence tɛ yen a tɛ se ka kɛ cercle fɛn fɛn ka élection kɛra bɛɛ kɛra élection na si ma se ka kɛ cercle la sɛnɛkɛlaw de y'u débrouiller ka na élection kɛ élection na a nana bila n'u fana ye bɛɛ b'a dɔn motoba de ye sɛnɛkɛlaw ka mobili ye bi mais o fana kɛra ka da jamana ka basigi kan parce que a kɛra an de kama anw b'a soutenir mais a nana bɛn n'o ye donc an ye gɛlɛyaba de sɔrɔ a la fɛn fɛn n'a bɛ kɛ sɛnɛ kun kan sɛnɛkɛlaw k'a ɲininka k'a dɔn ni nin kɛra nin bɛ taa ni sɛnɛ wa walima nin bɛ sɛnɛ segin kɔfɛ parce que ni anw minnu ɲininka anw ye ɲɛmɔgɔ ye n'a bɛ anw intéressé dɔrɔn an b'a fɔ a ka ɲi a ka ɲi k'a sɔrɔ kojuguba de don jamana ma donc sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka u sen don u ka ko bɛɛ la sɛnɛ sirilen tɛ kalan na o y'o fɔ n'an ye sɛnɛ bɛɛ siri diplôme na mali sɛnɛ bɛ ka segin kɔ o de la sɛnɛ bɛɛ sirilen tɛ diplôme na ɲɛdɔn ni hɔrɔnya karisa ye hɔrɔn ye a b'a ɲɛdɔn o ni kalan tɛ kelen o sɛnɛ sirilen bɛ e bɛ wɔsi de
fo sene ko bɛɛ ka bila o minɛn kɔnɔ o de ye ala sago bɛɛ d'accord Boubacar kɔrɔfɔ tɛ vraiment nin diyara an ye kosɛbɛ Segu Kulubali ka wuli ka bɔ fo Kucala an y'i wele ko problème t'a la i nana merci beaucoup ala ka i ɲuman sigi donc mun ye Mamadu Konate k'i wele ka bɔ fo Kita i nana vraiment ala k'i fana ɲuman sigi Amidou Gosogo vraiment fo Sikaso vraiment ala ka i ɲuman sigi merci beaucoup Boubacar mɔgɔ min ye an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo Adama S Kulubali voilà Régie Adama vraiment merci beaucoup Adama kɛrɛfɛ mun ye Abu Jabate Abu officiel donc NB Aboubacar Traoré NB ale le be mun ye radio ye vraiment mun b'o fana la an b'a technicien fana fo voilà donc don o don mun b'a kanubagabaw Traoré Mamadou Mori Abidjan Palmeraie an b'ale fo Mamadou Samake Samjema an b'a fo docteur Madan Diallo an b'a ɲinɛ kɔ Amadou Dadje Sankare an b'a ɲinɛ fana kɔ Baba Thiam Hippodrome Bɛnba Keita national Kiɲeba mun ye Maïmouna Salamata an b'a ɲinɛ kɔ Aminata Diallo k'an b'a fɔ ko Mimi Diallo Colette Traditoire min an b'a fo le patria de Kangaba Mamadou Nama Keita an b'a fana fo Abdou Karim Bagayogo mun ye police Buguni an b'ale fana fo an b'a wele ko Baga Draman Jara Babugu Dra an b'a ɲinɛ ale fana kɔ mun ye Nu Jara hippodrome ye ani Madame Jara an b'a ɲinɛ ale fana kɔ folikan min b'i bolo min ye Mamadou Zan Traoré donc an b'a fɔ Sanakɔrɔba maire do k'a fɛnɛ b'a la yan n'a furumuso n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'a ɲinɛ min ye Musa Yosi fɛnɛ kɔ Côte d'Ivoire k'a fɛnɛ b'a la yan ani Mamadou Konate JK donc k'a fɛnɛ b'a lajɛ kosɛbɛ d'accord Boubacar vraiment k'a jaabi ko kalan fɛn fɛn sɔn bɛ radio fɛngɛ la n ko Serifula la mun ye extérieur mɔgɔw an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a kun cɛ ni jɔ ye voilà k'a kun cɛ ni jɔ ye Ousmane Chérif Madane Aïdara waati n'a bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ donc ala ka a ɲuman se voilà donc an bɛ duwawuba kɛ vraiment n bɛ ɲinɛ k'a fɔ an bɛ musokɔrɔba mun tɔgɔ wele ko Go Aïdara Buwake ala y'a ka miniji dɔgɔya bi donc an bɛ duwawu kɛ ala ka dɔɔni ma Go Aïdara Buwake n b'a ka foli kɛ dogo voilà donc an bɛ duwawu kɛ ala ka dɔɔni ma dan ni foli tɔ n'ala man kan o y'a yira dimanche prochain vraiment an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ nin kan tuguni a k'an bɛn dimanche prochain merci beaucoup.